Lambaw kunnafonidisenw ye lakali caman kɛ an bɛ waati min na iko bi min ye ka fɔ Faransi jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron a ye bɔli dɔw kɛ ka kunnafoni dɔw cari ka ɲɛsin an faso Maliba ma ani cɛcɛfuga jamana kunnafonidisenw y'u da don a la ka ɲɛfɔ. Lambaw ka kɛɲɛ ni Mali yɛrɛ ka gɛlɛya kɔnɔna ye jɛkuluba min sigilen bɛ san kɔnɔ u bɛ to ka sigi kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw kɛ u bɛ fɛn min wele k'a fɔ CESA n'i y'a ta ko 45 ye Algériens olu ka ciden dɔn kɔnɔna na ni gɛlɛya minnu bɛ an faso Mali la yan nɔ ka na dɛmɛ ni dɛmɛ don ka ɲɛsin an ka jamana faamaw ma kunnafonidisenw y'u da don a la ka ɲɛfɔ. Lambaw ka kɛɲɛ ni hali bi an ka gɛlɛya ye a kɛra sababu ye min ye Faransi jamana ɲɛmɔgɔ ale ka kumaw kɔni cayalen bɛ bi min ye an ka jamana faamaw ye olu fana ma nin ko in bila daga girinda la. An ka minisiri min sigilen bɛ ka ɲɛsin Mali ni jamana wɛrɛ cɛ o koɲɛ ɲɛnabɔw ma n'o ye Abdoulaye Diop ye ka kɛɲɛ ni ale ka wulikajɔ ye a ye kunnafoni dɔw forobaya ka bolo kɔni firifiri kangali gɛrɛ nasiraw la ka ɲɛsin Faransi jamana ɲɛmaaw ma kunnafonidisenw y'u da don a la k'a ɲɛfɔ. Lambaw min ye an faso Maliba ye gɛlɛya minnu tun bɛ jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ a nana wuyo sa ka na cɛmancɛ la an bɛ waati min na i ko bi min ye Kayi mara ye wulikajɔ bɛ ka kɛ ka ɲɛsin yen yɔrɔ fana ma bi kunnafonidisenw y'u da don a la k'a ɲɛfɔ. Lambaw nin de ye bi dɔnkibaru fanba ye o kɔfɛ seerew bɛna da aw tulo kan seereya minnu ni jamana musoba min bɛ yen ni ale ka wulikajɔ bɛnnen don Mali yɛrɛ ka ɲɛtaa ma n'o ye Aminata Dramane Traoré ye ani ale ye barosigi kɛ o bɛna da aw tulo kan ka fara nin bɛɛ lajɛlen kan inshallah aw bisimila. Lamɛnbaaw aw bisimila. Kunnafonidisɛbɛn Soir de Bamako a ye a yira ka bi bɔli la min ye Faransi jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron a ye kuma dɔw bɔ ka bin ka yira k'a fɔ ni Faransi ka wulikajɔ tun tɛ jamana yɛrɛ anw ka cɛncɛnfuga jamanaw la yan min ye Mali jamana ye ɲakuma y'a sɔrɔ k'a fɔ fangabolo yɛrɛ tun tɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna na nka n'i y'a ye bi fangabolo sigilen bɛ Mali kɔnɔna na ko ɲɛmaa bɛ Mali kunna minisiriw bɛ yen minisiri ɲɛmaa bɛ yen Faransi ka wulikajɔ sababu de don ka kɛ ni Umaru Angoyiba ale ka fasɛri ye a ye a yira k'a fɔ min ye Octobre kalo tile 5 san 2021 Faransi jamana ɲɛmaa a ye kɔrɔfɔ dɔw kɔni bɔ ka bin nin kɔrɔfɔ in kɔni kɛra fɛn ye fɛn min ni maa bɛ se k'a fɔ baaraɲɔgɔnya tuma dɔ la a bɛ se ka gɛlɛyaw kɔni don Faransi jamana ɲɛmaaw ni Mali jamana ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ la sabu n'i ye jateminɛ kɛ nin kɔrɔfɔ ninnu bɛ k'a fɔ waati la waati min ni gɛlɛyaw caman bɛ Faransi ni Mali cɛ wa a tun yira la k'a fɔ Faransi ɲɛmaaw min y'u ka kɛlɛkɛcɛw ye Force Barkhane u bɛna caman kɔni bɔ olu jatida la u ka daga minnu bɛ yen u bɛna olu fana dɔgɔya. Emmanuel Macron a ka perepelatigɛw la a ye a yira k'a fɔ min ye Faransi jamana ye a b'a ɲini Mali yɛrɛ fɛ sa a k'i jɔ a kolo la waati sera sa min ye Mali kiri a ka se ka boli Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na Mali kalanko u ka se ka kɛ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen kɔni ka se ka kalan sɔrɔ Mali fantan 4 bɛɛ min ye Mali kanako ye u ka se ka boli Mali dugukolo fantan 4 bɛɛ lajɛlen na. Emmanuel Macron a ye nin kɔni fɔ ka ɲɛsin Mali ma nin sɔrɔla sira fɛ sira min ni Faransikaaw ka kunnafoni sira min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ko France Inter ka kɛɲɛ ni Emmanuel Macron a ka nin kɔrɔfɔ ninnu kɔni ye sa min ye olu ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ an fɛ yan n'o ye Force Barkhane ye siga kɔni t'a la u ye wulikajɔw caman kɛ wa a wulikajɔ senfɛ nɔw caman kɔni sɔrɔla a la ɲɛta caman sɔrɔla u ka wulikajɔ in na wa ko a bɛna min kɔni fɔ ka jɛya Faransi kɛlɛkɛcɛw hali bi u bɛna dɔ fara u ka galabuw kɔni kan ka ɲɛsin maaw ma maa minnu kelen don bi ka alisilamɛya yɛrɛ kɛlɛ kɔni ta k'a da u kɔkɔ disi kan nka ale kɔni bɛ min kɔni fɔ Mali marabaaw ye u bɛ se ka wulikajɔ minnu kɔni kɛ Mali ka ɲɛta u bɛ fɛn min wele k'a fɔ ko projet de développement u kɔni ka sabati u bolo sabu n'i ye a jateminɛ Bamanti tigilamɔgɔ minnu bɛ yen n'u kelen don ka alisilamɛya tɔgɔ yɛrɛ wele u yɛrɛ la bi n'u bɛ ka kɛlɛ kɛ ni o ye Macron ye a yira k'a fɔ tuma o tuma n'u kɛlɛla ka bɔ yɔrɔ dɔw la n'o ye dugu dɔw ye ni dugu ninnu ma se ka minɛ an ka jamana faamaw fɛ mɔgɔw ka taa baaraw kɛ yen mɔgɔw ka taa lakanaw sabati ye
i b'a ye k'a fɔ ni malfɔlen ninnu bɛ tila ka na o dugu kelen minɛ tuguni o ye gɛlɛyaba ye. Kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ko Macron a ka nin bɔli senfɛ a y'a yira k'a fɔ Faransikaw olu ka kɛlɛkɛcɛw u kɔni bɛ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen na bi ka se ka laɲiniw sabati lakanabaliya bɛ cɛncɛnfuga fan o fan fɛ u ka se ka dan sigi a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye an faso Maliba yɛrɛ ye. Nin dun bɛ ka kɛ waati la waati min Bamakɔ ani Paris n'o ye Faransi ni Mali ye olu cɛlaw kɔni sabalen don kosɛbɛ gɛlɛyaw kɔni bɛ ka don u ni ɲɔgɔn cɛ la bi kumaw y'a sababu ye. A ko olu ka kɛlɛ min bɛ bi n'u bɛ ka ta ka ɲɛsin cɛncɛnfuga jamanaw ma a bɛ kɛ wajibi de bi u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka se ka kunkɔrɔtaw kɔni sɔrɔ ni kɛlɛ in na sabu olu kɔni kelen don ka u kɔgɔdisi de da a kɛlɛ la nka a ka kan sa Mali yɛrɛ min ye kotigi ye ale yɛrɛ fana ka se ka i jɔ a jɔyɔrɔ la ka se ka a jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ. A ko olu kɔni tɛna bila Mali yɛrɛ jamana kɔnɔdenw olu ka jɔyɔrɔ la cogoya si kɔni na. Faransi jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron a ko a bɛ min fɔ nin bɛɛ kɔfɛ Mali minisiri ɲɛmaa n'o ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga a bɔra ka kɔrɔfɔ min fɔ diɲɛ seerekelani tɔnba u ka lajɛba min kɛra septembre kalo tɛmɛnen na ka yira k'a fɔ Faransi kɔni ye Mali to sanlegele de sanfɛ avion yɛrɛ kɔnɔna na ka Mali kɔni to o cogo la ten fiɲɛ sanfɛ o kɔni kɛra kuma ye kuma min ni Mali faamaw kɔni bɛ fɛ ka a kɛ yɛrɛlajɛya ye min b'a to u bɛ wulikajɔ min na bi ka ɲɛsin irisikaw olu ka kana baarakɛyɔrɔ min bɛ n'u b'a wele k'a fɔ société russe groupe Wagner nin kɔni ye kuma min ni o kɔni bɛ ka kɛ Mali ɲɛmaaw fɛ k'u yɛrɛ lajɛya n'a ye o de kun kɔnɔ sa olu kɔni bɛ a yira diɲɛmaaw la k'a fɔ nin kuma min bɔra Mali minisiri ɲɛmaa fɛ dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga a ma bɛn olu ma wa u tɛ jɛnɛ a ye kuma min fɔra kunkɔrɔta kuma tɛ wa lagosi don ka ɲɛsin Faransi yɛrɛ jamana ma. Kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ye a yira k'a fɔ nin kɔni an bɛ waati min na i ko sisan Mali ni Faransi cɛ bilama a kɛn bɛ daga wulila Sonkala ma ye cogo si la. Emmanuel Macron ka kɛ ni alamisa tɛmɛnen ye a ye dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ka kuma in kɔni ta ka yira k'a fɔ nin kɔni ye maloya ye nin ye kumasuli ye ka ɲɛsin Faransi yɛrɛ ma waati min na olu ka kɛlɛkɛcɛw bɛ ka u yɛrɛ ninkun di Mali ma ka wulikajɔ kɛ Mali dugukolo sanfɛ bɛn ni keleya bɛ se ka sabati Mali kɔnɔ cogoya min na o waati kelen Mali minisiri ɲɛmaa de bɔra ka nin kɔrɔfɔ fɔ a ma se ka bɛn olu ma cogo si la a ko ale kɔni bɛ min jɛya ni Faransi jamana tun tɛ wulikajɔ min kɛra olu yɛrɛ fɛ min ye cɛncɛnfuga jamana min bɛ yen ni Mali Mauritanie Niger Burkina Faso Tchad ninnu kɔni tun bɛna minɛ marifatigijɛkulu fɛ minnu kelen don ka alisilamɛya kɛlɛ kɔni ta bi ka taa u kɔgɔdisi kɔni na wa a ko a bɛ min fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali yɛrɛ ɲankuma y'a sɔrɔ ni maa kɔfɛlenw tun ye Bamakɔ yɛrɛ minɛ ka na u sigi yen nɔ. Kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ko Faransi jamana ɲɛmaa Emmanuel Macron juma nata Faransi dugu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ Montpellier a kan ka sigi kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ kɛ yen sigi min ni a bɛ kɛ farafinna jamana ani farafin jamana ni ɲɔgɔn cɛ n'u b'a wele k'a fɔ Sommet Afrique France a ko n'i ye jateminɛ kɛ nin sigi in yɛrɛ la maabaw olu caman welelen bɛ nka ɲinata in a b'i n'a fɔ a bɛna kɛ kɛrɛnkɛrɛnlen ye min ye jamana kɔnɔdenw minnu bɛ wele ko société civile africaine olu caman welelen bɛ a la wa Mali yɛrɛ jamana kɔnɔden dɔw olu fana welelen bɛ a la faransikaw olu fana welelen bɛ a la min ye an ka tungarakɛw ye olu fana welelen bɛ nin kɛnɛ in a lajɛ la kɛnɛ in yɛrɛ sigikun ye mun ye ka se ka ɲɛfɔli kɛ Faransi ka mara bɛ jamana minnu kɔnɔ bi olu ka se ka jate minɛ u ni Faransi yɛrɛ cɛla baaraɲɔgɔnya ani yɛlɛma minnu bɛ se ka don u ka baaraw taabolo la kɛnɛ sigikun y'o de ye kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko Soir de Bamako. Lamɛnbaaw kunnafoni sɛbɛn l'Indépendant a ye a yira k'a fɔ min ye Faransi jamana ɲɛmaa ye Emmanuel Macron ale ka wulikajɔ senfɛ kuma dɔw nana bɔ a da kɔnɔ ka ɲɛsin Mali yɛrɛ a fanga ɲɛmaaw ma o hukumu kɔnɔ sa min ye Mali yɛrɛ marabolo yɛrɛ kɔnɔna ye o kɔni ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin Faransikaw ka lasigiden min bɛ an fɛ yan nɔ ka sɛbɛn kɔni ci a ma wala ka a wele ka na a kana a dantigɛ u ka jamana ɲɛmaa bɛ ka kɔrɔfɔ minnu bɔ a da kɔnɔ ka ɲɛsin Mali faamaw ma olu to nin tɛ ka se k'a faamu cogo si la o bɛ a ɲini a fɛ Emmanuel Macron a ka kuma ninnu nɛmɛ kuma ninnu cogoya a ka sabali a fɔli la ka kɛɲɛ sa l'Indépendant ale ka nin kunnafoni in ye a ko min ye septembre kalo tile 30 tɛmɛnen Mali yɛrɛ minisiri ɲɛmaa dɔgɔtɔrɔ Choguel Kokala Mayiga ale ka dantigɛli dɔw sɔrɔ la
diɲɛ sɛnɛkɛlani tɔnba bɛ sigi kɛrɛnkɛrɛnlen mun kɛ n'u b'a wele k'a fɔ assemblée générale de l'ONU. O sigi senfɛ a ye a yira k'a fɔ Faransi fanga ɲɛmaw kɔni ye Mali to san ani dugu cɛ ka u mago bɔ u la. A b'i n'a fɔ ni pankuru bɛ sanfɛ maa min bɛ pankuru boli o ka i sen bɔ pankuru boli la k'i sigi ten. Nin kuma kɔni ma bɛn cogo si la Emmanuel Macron kɔni ma. O hukumu kɔnɔ a bɔra ka dantigɛli dɔw kɛ ka yira k'a fɔ nin kɔni ye maloya de ye. Nin ye kumasulu kuma de ka ɲɛsin olu yɛrɛ ma. A ko fanga min bɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ bi ni o ye a gouvernement ye nin kɔni tɛ gouvernement yɛrɛ ye ko maaw ka danaya bɛ se ka da min kan wa hakɛ tɛ nin gouvernement bolo fɛn min bɛ wele k'a fɔ légitimité démocratie yɛrɛ nasira fɛ. Nin kɔrɔfɔ kɔni bɔlen kɔ ka bin Faransi jamana ɲɛmaa bolo min ye Mali minisiri so min bɛ yen n'o sigilen bɛ ka ɲɛsin Mali ani jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛɲɛnabɔw ma. Minisiri Abdoulaye Diop ale kɔni ye a ɲini Faransi lasigiden min bɛ an fɛ yan nɔ a kana dantigɛli kɛ a ye k'a ɲini a fɛ min ye Faransi jamana ɲɛmaa ye a ka kuma fɛ kumaw bɛ ka caya ka ɲɛsin Mali fanga ɲɛmaaw ma ka ɲɛsin Mali fanga sigisoba minnu bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ko institution de la république kuma bɛ ka sama kosɛbɛ ka ɲɛsin olu ma. O dun ye fɛn min ni o man ka sɔrɔ cogo si la Mali ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ la. Nin kɛra dusutiɲɛba ye ka ɲɛsin Mali fanga ɲɛmaaw ma. Wa u bɛ min fɔ Emmanuel Macron ye jɛɲɔgɔnya ni baaraɲɔgɔnya minnu bɛ yen teriya min bɛ yen a ka fɛɛrɛ kɛ ka olu to Mali ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ la. Kumaw bɛ kuma na tɛ bɛn Mali fanga ɲɛmaaw ni Faransi fanga ɲɛmaaw ka to k'olu sama u ni ɲɔgɔn cɛ la. Ka kɛ nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa min ye Abdoulaye Diop a ye kunnafoni dɔw forobaya k'a ɲini Faransi fanga ɲɛmaaw fɛ u ka sabali a bɛ ka kɔrɔfɔ mun ta bi ka ɲɛsin Mali fangaw ma. Nin ye kuma ye minnu man ka fɔ baaraɲɔgɔnyaw yɛrɛ senfɛ. Mali ka bonya de bɛ Faransi fanga kan ani Faransi ka denw kan wa o cogo kelen fana na Faransi fanga ɲɛmaaw kan ka Mali bonya ka malidenw fana bonya o cogoya la. Gɛlɛyaba min bɛ yen bi ni o ye u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ gɛlɛya in kɔnɔ n'o de ye ka wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin marifatigijɛkulu minnu bɛ cɛncɛfuga jamanaw kan bi ni u bɛ ka alisilama yɛrɛ kɛlɛ wuli u yɛrɛ la u bɛɛ lajɛlen kan ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka olu kɔni kɛlɛ cogoya bɛɛ lajɛlen na. O de kan ka kɛ laɲini ye min ye Abdoulaye Diop a ko Mali kɔni jamana a labɛnnen don hali bi ka baaraɲɔgɔnyaw kɔni kɛ u ni u terilaka Faransi ni ɲɔgɔn cɛ la tilennenya ani bɛn ni kelenya kɔnɔna na. Wa a ka kɛ hukumu kɔnɔ hukumu ye malidenw ka hakilina fanba ye min ye a ka boli o kɔnɔna na. Kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko l'indépendant. Kunnafoni sɛbɛn Soir de Bamako a ye a yira k'a fɔ min ye Sikaso mara ye Kucala mara ninnu kɔni kelen don yɔrɔ ye bi yɔrɔ min ni wulikajɔ kɛbaaw kelen don ka yen kɛ u dagayɔrɔw ye. Kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ye a yira k'a fɔ nin bɛɛ kɔfɛ sa wulikajɔ kɔni kelen bɛ bi ka ɲɛsin Mali yɛrɛ a sigiyɔrɔ fɔlɔ min bɛ n'u b'a wele k'a fɔ région de Kayi yen kɔni kelen don bi siranko ye ani jɔrɔko ye k'a d'a kan min ye wulikajɔ kɛbaa minnu bɛ ka alisilamɛya kɛlɛw kɛ u bɛ munumunu salo la Kayi ni a lamɛnni la bi. Kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin waati laban ninnu na min ma kɔfɛlen ninnu ka wulikajɔ kɔni bɛnnen don Kayi lamɛnni Kayi bolofara minnu bɛ yen u ka wulikajɔ bɛnnen don yen fan ma kosɛbɛ. O de hukumu kɔnɔ sa ka kɛ ni waati tɛmɛnenw ye an ka finitigilaka minnu bɛ yen n'u b'u wele k'a fɔ gendarme a kɛra sababu ye ka olu maa duuru bɔnɛ u nin na wa min ye bololafɛnw ye n'u b'a fɔ ko dégâts matériels o fana nana tiɲɛ ni maa kɔfɛlen ninnu fɛ ka kɛɲɛ ni octobre kalo tile 4 san 2021 seereya jɔnjɔw kɔni ye a yira k'a fɔ marifatigi caman kɔni yera Kayi yɛrɛ maraw kɔnɔna na minnu bugunatigɛw ma se ka dɔn k'a daminɛ Kolokani mara Jɛma mara Ɲɔrɔ di Sahel mara o ni a ɲɔgɔnnaw caman ni maa kɔfɛlenw tun bɛ bolifɛnw na u bɛ bolifɛn min wele k'a fɔ ko pick-up ani moto. Kunnafoni sɛbɛn ka lakali la u kɔni fanga bɛ ka bonya dɔɔni dɔɔni nin yɔrɔ kɔfɛlen ninnu na hali n'a sɔrɔla k'a fɔ a bɛ waati jan bɔ Kayi yɛrɛ mara kɔnɔna na olu tun tɛ nin baara kɛcogo ninnu kɔni dɔn u tɛ nin marifatigijɛkuluw ka taabolow dɔn sabu jamana kɔrɔfɛyanfan ani jamana cɛmancɛyanfan a ko baaraw tun ka bon o yɔrɔ ninnu de la kosɛbɛ nka an bɛ waati min na ko sisan sɛgɛsɛgɛliw kɔni ye a yira k'a fɔ u ka wulikajɔw fangaw bɛ ka bonya Kayi marabolow kɔnɔ kosɛbɛ min ye Yad Agali ale ka jɛkulu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ
jɛkulu min sigilen bɛ ka alisilamɛya yɛrɛ dɛmɛ ani silamɛw k'u dɛmɛ u ka baara la u bɛ fɛn min wele k'a fɔ groupe de soutien à l'islam et aux musulmans kunnafoni sɛbɛn ka lakali la u ka wulikajɔ senfɛ a nana kɛ fɛn ye waati tɛmɛnenw na min ye Sikaso marabolow ye ka maaw kɔni don u yɛrɛ ka maaw minnu bɛ se ka taa munumunu salo kɛ ka taa maaw bɔnɛ u nin na Kucala maraw fɛnɛ bɛ a la nka an bɛ waati min na ko sisan wulikajɔ kɔni ɲɛsilen bɛ bi ka ɲɛsin ka yɛrɛ marabolow de kɔnɔna ma kunnafoni sɛbɛn ale y'a yira k'a fɔ n'i ko ka ye yɔrɔ min ni jamana yɛrɛ a sɔrɔ bosoni bunakun kan ka ye jɔyɔrɔ ka bon a kan kosɛbɛ sabu n'i ye jateminɛ kɛ Mali ni Senegali cɛla jago nasiraw fɛ o fanba bɛɛ lajɛlen bɛ tɛmɛ ka yɛrɛ fɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ye a yira k'a fɔ ka kɛɲɛ ni Senegali olu ka kunnafoni disira dɔw bɛ n'u b'a wele agence de presse sénégalaise olu ka kolatigɛba min bɛ yen ni o ye Senegali ka den ye Mamadou Korsen Sarr ale kɔni ye a yira k'a fɔ tiɲɛ don o don camion ba kelen de bɛ bɔ Mali kɔnɔ ni jagofɛnw ye k'i kunda Senegali yɛrɛ dugu kɔnɔnaw kan o ye sɔrɔ nasiraw ye wa o ye fɛn ye fɛn min ni maa caman bɛ ta sɔrɔ a la wa jamana fila ninnu yɛrɛ ka sɔrɔ a caman bɛ sɔrɔ nin sira ninnu de fɛ min ye u ka économie ye o bɛ yiriwa nin sira ninnu fɛ nka a yirala k'a fɔ sa ni maa kofɔlen ninnu bɛ wulikajɔ min na a dɔ la a wulikajɔ bɛ na dan sigi nin baara kofɔlen ninnu na sabu ni a sabatira k'a fɔ sɔrɔ nasiraw de ye nin siraba ninnu bolili kɛcogow ye a dɔ la minnu ye sira bolibaw ye a bɛna kɛ bagabagali ni siran ye ka ɲɛsin olu yɛrɛ ma wa n'i ye jateminɛ kɛ nin wulikajɔ in yɛrɛ a tɛna dan an ka finitigilakaw olu yɛrɛ papali ma min ye jamana kɔnɔden gansan minnu bɛ yen n'u u ma bɔ olu yɛrɛ papali a fanga bɛna bonya kosɛbɛ sabu n'a yirala k'a fɔ marifatigijɛkuluw de sigilen bɛ siraba dakunw na ka ngara da maaw ye k'u bɔnɛ u nin na k'u bolola nafolow kɔni ta ka mɔbiliw jeni nin ye kumaw ye wala nin ye waleyaw ye minnu n'a bɛ se ka maaw kɔni gan u kamana na u ka se k'u ka jago baaraw kɔni sabati kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko Soir de Bamako lamɛnbaaw min ye kunungo dankari wale min taara ka ɲɛsin Mali finitigilakaw ma kunnafonidisenw caman kɔni ye laseli k'a ka bi sɔgɔmada in na ka kɛɲɛ sa min ye an ka finitigilakaw ka kunnafoni sira min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ DIRPA olu ye kunnafoni dɔw furubaya u ka ɲɛma chef d'état-major général des armées a ye a yira k'a fɔ ka kɛɲɛ ni kununko octobre kalo tile 6 san 2021 nɛgɛ kanɲɛ 11 sanga 25 bɛ a sanfɛ Mali finitigilakaw ka munumunu salo senfɛ Koro marabolo ka taa bila Baɲakara mara kɔnɔna na u nana bɔ jatigɛwale tigilamɔgɔw olu ka jan kɔni kan a kɛra sababu ye kisɛw kɔni ye kunkanko kasiw kɛ ani furubaranin dɔw kun dolen bɛ dugu jukɔrɔla la sababu la sa an ka finitigilakaw ka kunnafoni di sira min bɛ u ye a yira k'a fɔ min ye Mali finitigilaka maa 9 bɔɲɔgɔnko o kɔni tora ni kɛlɛ in senfɛ min ye an ka finitigilaka maa 11 bɔɲɔgɔnko o joginna an ka bolifɛn minnu bɛ yen n'o ye mobiliw ye o 3 ɲɔgɔn olu nana tiɲɛ nka u ko b'a a yira jamana kɔnɔdenw na min ye dankari wale tigilamɔgɔw ye olu ka maa 15 bɔɲɔgɔnko o tora nin kɛlɛ in na u ka moto 20 ɲɔgɔn bɔɲɔgɔnko o minɛna u ko u bɛ a da jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a fɔ u bɛ sangafoli kɔni ɲɛsin maa minnu tora nin kɛlɛ in na ani maa minnu joginna ka dɔwdon k'u ye Ala ka lafiya d'u ma wa u b'a yira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ nin kɛlɛ kɔni senfɛ u ma ko bila dagagirinda la min ye an ka finitigilakaw kɔni wulikajɔ selenw ma an ka pankuru minnu bɛ yen olu ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin nin ma kɔfɔlen ninnu ma o kɔfɛ maa minnu tun bɛ dugumala la olu fana bɛ ka kɛlɛ kɛ ka na a kɔni kɛra fɛn ye fɛn min ni a munumunu ni a wulikajɔw fanga bonyana kosɛbɛ u bɛ min kɔni fɔ ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma u bɛ a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka to ka se ka kunnafoni jɔnjɔnw di ni maa o maa sigara k'a fɔ dingalenwale tigilamɔgɔw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la ka kunnafoni jɔnjɔn di an ka finitigilakaw ma nin sɛbɛn yɛrɛ kɛra kunungo octobre kalo tile 6 san 2021 u ka ɲɛmaba min bɛ n'u b'a wele ko directeur de l'information et des relations publiques des armées colonel Sulemani Danbele nka ka da waati yɛrɛ na cogoya kama an b'a la n'an sera k'a sɔrɔ nɛgɛjuru la donna nataw la nka nin wala in yɛrɛ kɛra yɔrɔ min na sa
Amadu Gundo an ka lagɛ nan an sera ka yɔrɔ sigibaa dɔw sɔrɔ Dana Amasaku tɔgɔ la olu bɛ min dɔn ko in na a kɛra cogo di ale yɛrɛ ye kunnafoni jumɛn sɔrɔ tigitigi ala ye nɛgɛjuru n'an sera k'a sɔrɔ an karamɔgɔ i ni yantuma i tɔgɔ ni jamu ne tɔgɔ Burama Sagara o bɛ commune ma appelé Debu Sagara Debu Sagara porte-parole Dana Amasaku Bayangara porte-parole Dana Amasaku ni waleya min kɛra kununko an ka finitigilakaw la e b'a kalama wa n bɔra kalama a kɛra cogo di o bɛ ka taa Bankasi ani Bayangara cɛ dugu min bɛ wele ko Bɔjɔ à quelques kilomètres ni bɔra Bɔjɔ dɔrɔn i bɛna Bayangara kɔtini dɔ bɛ yen tu dɔ bɛ yen mɔgɔw tun dalen bɛ yen mɔgɔ jumɛn bɛ yen u bɛ ka armée kɔnɔ a bɛ se ka fɔ komi u yɛrɛ b'a dɔn a fɔra u ye ko sɔrɔsiw bɛ na information a bɛ komi information yɛrɛ de to quoi donc u selen ye dɔrɔn u ye mugu wuli ka taga wuli o yɔrɔnin bɛɛ an ka mɔgɔ min sara mɔgɔ 16 Mali sɔrɔsiw la Mali sɔrɔsi la mɔgɔ 16 ni dalu b'i bolo an ka finitigilakaw ka ɲɛmaya ko mɔgɔ 9 de sara e ko mɔgɔ 16 mɔgɔ min bɔra ni ala de b'a dɔn ala de b'a bɔ koyi ni a kɛra ko ye e bɛ se ka a sɛbɛntiya wa a sɛbɛntiya wa a dalen bɛ ne Burama Sagara ko Debu Sagara a dalen bɛ dɔgɔtɔrɔso la ne k'a fɔ yɔrɔ min na e bɛ dɔgɔtɔrɔso kuntigi wele Bayangara i b'a wele a dalen bɛ su ma ta fɔlɔ a bɛ yen koyi ayiwa basi tɛ 1 2 3 16 a dalen bɛ yen ni gouvernement ko mɔgɔ 9 mɔgɔ 10 an de joginna mɔgɔ 10 u y'a bila ka taa sufɛ avion na ka taa Jeware mɔgɔ 10 bilen mɔgɔ blessé nun taara mais mɔgɔ a bɛ dɔgɔtɔrɔso la Bayangara morgue la a bɛ yen mɔgɔ 16 a bɛ yen a yirala k'a fɔ ko pankuru kɔni wulila ka taa gosiliw kɛ o ye tiɲɛ ye wa pankuru taara ka taa gosili kɛ o yɛrɛ fɔ la bon pankuru min taara a bɛ 2 3 yɛrɛ bɔ ka taa munumunu u taara gosili kɛ mais o de kama mɔgɔ jadisi min sara ni hakɛ de sara hali bi mɔgɔ min y'a finɛ jadisi hakɛ nin sara a ma cɛ fɔ mɔgɔ si ma se k'o dɔn fɔlɔ a terroriste hakɛ min sara mɔgɔ tɛ k'o fɔ u tun bɛ tu min kɔnɔ u bɛ ka gosili kɛ tu kɔnɔ mɔgɔ dɔ kɔni sara dɛ ni hakɛ de sara mɔgɔ t'a dɔn kunun moto min sɔrɔla moto 11 a yɛrɛ ye ja ye a donso y'a kɔfɛ moto 11 o kɔfɛ mɔgɔ dɔ ko a kɛra moto 14 de moto min sɔrɔla mɔgɔ dɔw sara jadusu la mais ni hakɛ de sara ni mɔgɔ min y'a ɲina a ye nkalon tigɛ nka n bɛ fɛ ka min faamu fɛn in kɛra yɔrɔ min na ani e yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na a bɛ taa kilo joli ɲɔgɔn na bon Bayangara ni ye parce que ne tun bɛ Bayangara n bɛ déplacement kɛ ka bɔ bon ne ka représentant Angeli Sagara ale yɛrɛ bɛ ambulance yɛrɛ su bɛ taa ambulance min na nin ne ka adjoint yɛrɛ bɛ yen sutala don ale ye ambulancier de ale yɛrɛ bɛ su in compter i y'a faamu Bayangara ni ye cɛ a tɛ tɛmɛ 10 kilomètres 8 kilomètres 10 kilomètres a tɛ tɛmɛ hali kilomètre 10 kan u ye attaque kɛ yɔrɔ min na Bɔjɔ ani u bɛ dugu min fɔ ni tɛmɛna Bɔjɔ dugu dɔ bɛ yen u b'a fɛnɛ bugu kɛrɛfɛ u y'a kɛ yen de nka nin bɛɛ bɛ se ka kɛ cogo di aw minnu bɛ yen fan fɛ aw ma se ka bɔ nin kalama ka se ka faamaw ladɔnniya non samiyɛ ma tɛmɛ jadisuw bɛ yen mɔgɔ bɛɛ bɛ siran ni waati dɔ sera mɔgɔ bɛɛ bɛ siran bɛ tigɛ u nana da tu kɔnɔ tu kɔnɔna don o tuma aw ma sɔn min la k'a fɔ k'u bɛ yen wa an t'a dɔn o bɛ bɔ Jalo fan fɛ Jalo bɛ yen Kɛkunbɛrɛ bɛ yen u b'a fɔ yɔrɔ min fɔ Bogolo parce que kungo kɔnɔna de bɛ yen Gɔrɔsu de bɛ yen u b'o kɔnɔna na u bɛ bɔ ka na da sirada la tu de bɛ yen yiri bɛ bi wulilen don kosɛbɛ u bɛ dogo ka na da de n'a fɔra ko embuscade tubabu kan na o kɔrɔ de janfa tɛ wa u nana da k'a janfa de kɛ n'o tɛ n'a y'a kɛ face à face ni donso ni donso y'a dɔn k'a fɔ u bɛ yen face à face o tɛ se ka donso 16 faga o nka nin kɛlɛ in sen fɛ donso jɔyɔrɔ kɛra mun y'a la donso e ma photo y'a la wa donso c'est à dire attaque kɛra dɔrɔn donsow bɔra Bayangara ka taa ɲɛsin u ma avion bɔ wɛrɛ olu yɛrɛ bɛ ka tir kɛ ka taa nɔfɛ fo tu kɔnɔ fa u bɛ tu min kɔnɔ u y'a tir ka taa mɔgɔ dɔ sara mais olu kɔni mɔgɔ hakɛ de sara u ma se k'a dɔn fɔlɔ nka donso ma to nin na dɛ donso ma to kɛlɛ in na dɛ donso ma to a la donso ka toli ne ma mɛ mɔgɔ ma jogin fana u ma fɔ ne donso ma jogin fana ayi donso toli a la u ma fɔ ne minnu ye jamana kɔnɔden gansanw ye n'o ye population civile ye kɔri olu fana ma basi sɔrɔ kɛlɛ in senfɛ ayi o yɔrɔ na kɔni civil ma to o yɔrɔ kɔni mɔgɔ min fara a bɛ sɔrɔsiw awɔ nka sisan an bɛ waati min na i ko sisan awɔ yɔrɔ yɛrɛ bɛ cogo di sɔgɔma de u bɛna commencer ka taa i b'a dɔn ni n'o kɛra dɔrɔn ratissage nin
Sɔrɔsiw bɛ taa an ka donso fana bi sɔgɔma na u bɛ taa. O b'a yira k'a fɔ ko sɔrɔsiw ka avion bombardement o jɔra sɔgɔmada in na kɛ. Sɔgɔma u b'a daminɛ kɛ peut-être u b'a daminɛ sɔgɔma n'o tɛ su dɔ t'a kɔnɔ u y'a jɔ. Bon maintenant sɔgɔma kɔni u bɛna opération min kɛ an b'a lajɛ ni u bɛna se ka min kɛ bi. Ayiwa i ka kuma laban ye jumɛn ye. Ne ka kuma laban ye u kana tɛgɛ di donsow ma dɔrɔn c'est-à-dire avion bɛ bombarder kɛ sanfɛ. Duguma u bɛ donsow dɛmɛ donso ni sɔrɔsiw u b'a daminɛ goudron kan yen u bɛ ratissage kɛ fo ka taa fo Jalo n'o kɛra dɔrɔn i bɛna sɔrɔ jatisi foyi tɛ yen. Olu t'a dɔn ko yɔrɔ min na n'u nana tɛgɛ di donso minnu bɛ duguma sɔrɔsiw bɛ k'u dɛmɛ avion bɛ sanfɛ donso bɛ duguma ani sɔrɔsiw u bɛ to tu kɔnɔ dɔrɔn ka tu in kɛ ratissage ka kɛ n'u ma tɛgɛ di donso ma hali sini sɔgɔma sɔrɔsiw bɛ fa donso bɛ fa civil bɛ fa. E ka hakilina la o. Kɛlɛ in bɛ kɛ de wa ou bien sigikafɔ de b'a ban. Bon sigikafɔ dɔrɔn ni tɛ sigikafɔ t'a ban dɛ u bɛ du kɔnɔ marifa b'u bolo jadisiw bɛ sigikafɔ a bɛ se ka marifa bɛ kɛ e fa mɔgɔ minnu sara u bɛ se ka kuma sisan wa. Nka sigikafɔ mana kɛ cogo cogo an hakili o kan ka se k'a ban dɛ. Ayi jadisiw don n'a ma fɔ fila terrorisiw don ko terrorisiw ni jadisiw don jadisiw bɛ kɛlɛ de wa a bɛ kuma jumɛn de bɛ fɔ terrorisiw ye. E m'a ye k'u marifa ko e ka patron tigɛ non a tɛ se ka olu ye min fɔ dɛ hali jinɛ tɛ se k'o kɛ yɛrɛ o. E yɛrɛ ka yɛlɛma kɛ fula ka yɛlɛma ka kɛ dɔgɔnɔ ye bamanan ka yɛlɛma ka kɛ cɛmiyanka ye e yɛrɛ ka kɛ arabu ye o bɛ se ka kɛ wa. A ka gɛlɛn. N'a ka gɛlɛn dɔrɔn an bɛ kɛlɛ in kɛ ka mɔgɔ ninnu kɛ ka bɔ a ka yɔrɔ la n'u gɛnna ka taa dɔrɔn an bɛ sigi ka kɛ ni mɔgɔ ninnu gɛnna u taara fɔlɔ n'u taara waati min na an bɛ sigi an bɛ kuma o. Ayiwa a faamuna i ni ce. Wele min bɛ da u kana tɛgɛ di donsow ma u ka baara kɛ ɲɔgɔn kan ka yɔrɔ in larvé k'a ban pewu n'o kɛra dɔrɔn a fɔra a banna. Sɔrɔsiw bɛ lafiya aw yɛrɛ bɛ lafiya civil bɛ lafiya Bayangara bɛ lafiya Koro bɛ lafiya Bankasi bɛ lafiya Moti région bɛɛ Mali yɛrɛ bɛ lafiya ka mɔgɔ ninnu u ka na dɔrɔn moyen b'u ye o kan filɛ Sévaré a filɛ kan filɛ Sévaré u ka na dɔrɔn u ka sɔrɔsiw di anw ma an bɛ bila ɲɛ olu bɛ bila an kɔ an b'a effacer ka bɔ yen kuma dɔ y'o ye. Ayiwa a faamuna i ni ce. An cɛ Baraji. Wule Kalle. Ala ka tile yɛrɛ caya. Awɔ. K'an fo. An lamɛnbaaw nin kun ye Burama Sakara ye a mandiya tɔgɔ ko Debu yɛrɛ kana tɔn min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ Dana Amasago u ka kuma lasela don n'a hakili a ye min fɔ gɛlɛya in kan aw ye faamuya sɔrɔ a la nka n'a ta bɛɛ an bɛna an ka finitigilakaw wele ka se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ sabu ale ka kuma na hali bi min ye dankariwale tigilamɔgɔw ma se ka da kɛrɛnkɛrɛnnen fɔ k'a fɔ ka nin mɔgɔ hakɛya de sara n ye bɔlɔlɔ sanfɛla la ye dɔw y'a jira k'a fɔ u ka ma 60 bɔɲɔgɔnko de sara nka kuma kɔni an b'a ɲini ka se ka tiɲɛ jɔnjɔn sɔrɔ ka da aw tulo kan inshallah. An lamɛnbaaw nin kun ye Debu Sakara ye a ye kuma minnu fɔ an bɛ dugawu kɛ hali bi an faso Mali Ala ka basigi ni kulusuma don a kɔnɔ hali bi kunnafoni sɛbɛn soir de Bamako a ye a jira k'a fɔ min ye Mali dɔnyalakaw ye u k'u ka wulikajɔ senfɛ a kɛra sababu ye ka nafolo kasabi 240,000 bɔɲɔgɔnko ka o kɔni minɛ maaw la maa minnu tun bɛ fɛ ka fɛɛrɛ kɛ ka tɛmɛ ni nafolo bugulenba in ye nin kɛra yɔrɔ min n'u b'a wele k'a fɔ Kajana ye dugu min ni a bɛ Mali ni Kodowari ni ɲɔgɔn cɛ la ka kɛ ni Yusuf Konate ale ka fasɛri ye a ye a jira k'a fɔ Mali dɔnyakaw u ka wulikajɔw fanga ka bon kosɛbɛ Buguni yɛrɛ région kɔnɔna na a yɛrɛ k'a fɔ dɔnyaw ka sigiyɔrɔ min bɛ n'u b'a wele k'a fɔ poste de contrôle de Kajana nin bɛ Buguni yɛrɛ mara kɔnɔ wulikajɔw senfɛ min ye an ka dɔnyalakaw ye u nana bolifɛn dɔw kɔni lajɔ bolifɛn yɛrɛ kɔnɔna na a yɛrɛ k'a fɔ saki dɔ de tun bɛ a kɔnɔ saki in kɔnɔ tun falen no dew ni nafolo yɛrɛ caman ye nafolo yɛrɛ kasabi a bɛ t'i jɔ fo 200,000 ani 40,000 bɔɲɔgɔnko la ka kɛɲɛ sa min ye nin yɔrɔ kofɔrɔ in dɔnyalaka minnu bɛ yen olu ka chef de bureau min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ Taha Aka Mohamed ale ye perepelatigɛw di siga kɔni t'a la k'a fɔ nin nafolo min minɛna olu fɛ a kasabi ka ca kosɛbɛ wa a bɛ t'i jɔ fo 200,000 ani 40 bɔɲɔgɔnko la a ye a jira k'a fɔ maa min yɛrɛ tun bɛ fɛ ka tɛmɛ ni nin nafolo in ye wala nafolo yɛrɛ tigi a minɛna an ka dɔnyalakaw yɛrɛ fɛ ka sababuya kɛ nin ye fɛn ye u bɛ fɛn min wele faransikan na exportation en contrebande de devises nin ye waleya ye waleya min ni jamana sariya yɛrɛ a ɲangi
k'a fɔ nafolo kasabi dɔw bɛ yen ka tɛmɛ ni o ye ka bɔ dugu la ka taa dugu la o ye ɲangili ye ni jamana yɛrɛ sariya bɛ a kɔn o hukumu kɔnɔ sa an ka dɔnyɛlakaw a yirala k'a fɔ su ani tile olu kɔni bɛ wuli ka jɔ la an bɛ waati min na i ko sisan ka se ka maaw kɔni daraki maa minnu bɛ fɛ ka sɔsɔli kɛ jamana yɛrɛ a sariyaw la o de hukumu kɔnɔ n'i ye jateminɛ kɛ ni dɔnyɛlaka minnu bɛ yen ni olu sigilen bɛ ka ɲɛsin jamana an faso Mali ni jamana wɛrɛ cɛ olu dagaw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ u ka wulikajɔw senfɛ tuma dɔ la u bɛ sanu yɛrɛ minɛ u dontɔ an faso Mali kɔnɔna na tuma dɔ la u ka sanu baara minɛ minnu bɛ yen n'u y'a wele ko sianir olu fana bɛ minɛ dɔnyɛlakaw fɛ ani taji yɛrɛ u fana bɛ minɛ u fɛ ani dɔrɔgujugu olu furakisɛ minnu bɛ yen u b'o olu fana minɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ko hakililajigila min ye desanburu kalo tɛmɛnen ye an ka dɔnyɛlakaw u ka wulikajɔ nana bɔ sanu nasira dɔw bɛ yen u bɛ fɛn min wele k'a fɔ lɛnko o 88 bɔɲɔnko ale bɛ t'i jɔ fo sani kilo 143 bɔɲɔnko la kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ko n'i ye jateminɛ kɛ nin sanu min minɛna a wari bɛ t'i jɔ fo miliyari 4 bɔɲɔnko kɔni na nin sɔrɔla Mali ani Laginɛ cɛ olu dɔnyɛlaka minnu bɛ yen u ka wulikajɔ senfɛ u nana bɔ nin kan wa maa yɛrɛ bɛ se k'a fɔ dɔnyɛw u ka baaraw yɛrɛ kɔnɔna na ni ɲɔgɔnna famana k'a ye an ka dɔnyɛlakaw olu ka wulikajɔ senfɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a y'a yira k'a fɔ dɔnyɛlakaw cakɛbɔda kɛrɛnkɛrɛnnen de b'u bolo minnu ka wulikajɔ bɛnnen bɛ nin baara ɲɔgɔnna ninnu kɛlɛli ma u bɛ fɛn wele k'a fɔ brigade spéciale de lutte contre la fraude et la criminalité transfrontalière wa hari min ye dɔrɔgu nasiraw ye ani kɛlɛkɛ mina minnu bɛ yen fo ka taa bila fura minnu bɛ yen ni a bɛ don an ka jamanaw kɔnɔna na u ka wulikajɔ fanga bonyanen bɛ ka ɲɛsin nin kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Mali ani Kurowari cɛ dancɛ ye ani Mali ni Laginɛ cɛ dancɛ ye wulikajɔ kɔni fanga bonyanen bɛ o yɔrɔ ninnu na an bɛ waati min na i ko sisan kunnafoni an ye a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko Soir de Bamako an lamɛnbaaw ka kɛɲɛ ni Mali ni Faransi cɛla gɛlɛyaw ye bi a ko gɛlɛyalen don kosɛbɛ n'i ye jateminɛ kɛ an ka jamana faamaw ni Faransi faamaw bɛ ka kumaw sama kosɛbɛ nka kunun surɔ an ye kunnafoni dɔw sɔrɔ ka yira k'a fɔ Faransi finitigilakaw u tun bɛ bolifɛn dɔw kɔnɔ bolifɛn min n'u b'a wele k'a fɔ véhicule blindé ka t'i yɛrɛ mara kɔnɔna na kunnafoni y'a yira k'a fɔ maa min ye a forobaya o de ye Adama Jara ni a mandiya tɔgɔ ye bɛɛ nin ye kuma kɔni ka ɲi a tigi yɛrɛ da kɔnɔ nɛgɛ karafe an b'a lajɛ n'an sera ka Adama Jara sɔrɔ nɛgɛjuru la ko in ale bɛ mun kalama a la a kɛra cogo di a kɛra fan jumɛn na an ka jɛ ka Adama Jara wele n'an y'a sɔrɔ nɛgɛjuru la bɛɛ de seribu i ni ɲantuma an b'a ni ɲantuma Jawara ka kɛɲɛ ni kunnafoni dɔw sera an ma min ye k'a fɔ kunungo ko mobili blindé dɔw yera Kati kosɛbɛ an ka minisiri min bɛ yen n'u b'a wele ko Sadio Kamara ale yɛrɛ dagayɔrɔ la Faransi sɔrɔsiw k'u b'a kɔnɔ marifajugu b'u bolo kosɛbɛ kunnafoni y'a yira k'a fɔ k'e de ye a kunnafoni forobaya tiɲɛ don wa tiɲɛ don an bɛ dɔn k'a fɔ an ye kibaruya min cari kunungo an yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan an y'a ye kan kɔnɔna na Kati yan bolodali min tun kɛlen don ka ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛn ma ministre de la défense n'o ye Sadio Kamara ye Faransi ka mobili blindé 2 jɔlen tun b'a ka carreau na kabini sɔgɔma 10 heures fo 13 heures wagati an ka surasiw ser'u ma k'a f'u ɲɛna ko aw jɔmɛ yan aw jɔmɛ munna yan k'olu bɛ panne na Mali n'a bonya 1,241,000 km². Panne nana kɛ Sadio Kamara ka carreau na an ko Ala ye hakili di adamaden ma i k'a jagabɔ o tɛmɛnen kɔfɛ ka heure 3 kɛ panne na ko ɲininkali tɛ ŋunu la ko komi aw bɛ panne na ko équipe dɔ b'anw bolo min bɛ se k'aw sama k'aw lase Bamako ko ayi k'olu yɛrɛ y'u ka équipe de dépannage wele donc k'o bɛ ka n'u nɔfɛ fo nɛgɛ kanɲɛ 20 o wagati y'a sɔrɔ u bɛ station Total in kɔnɔ ka ɲɛsin Sadio Kamara Siso o kun yɔrɔ ma ni Asimi parce que Sadio ni kan 400 mètres de bɛ Sadio ni kan ni ɲɔgɔn cɛ donc ka ɲɛsin o yɔrɔ ninnu ma o kɛlen bɛ k'u ka mɔbiliw lajɔ dɔw jɔlen bɛ a ka ɲɛsin kan yɔrɔ ma dɔw jɔlen bɛ ka ɲɛsin Sadio ka carré ma donc voilà baara min tun bɛ Kati kɔnɔ kunun surɔ an ka surasiw wulila u ye disposition bɛɛ ta
donc équipe nana ka jɔ ka Asimi ka yɔrɔ ani Kati kan ka fan bɛɛ lajɛlen lakoori la kana cogoya min na fasoden jugu minnu an kɛnɛma jugu minnu n'u nana kɛ bi olu b'an ka jamana kɔnɔ n'u kun dogolen don nka bi n'a kɛra kɛnɛkan fɛn ye donc o baara min n'u y'o boloda o de kɛra nin ye. mais a bɛ se k'a fɔ Kati mobili tun jɔlen bɛ yɔrɔ min na o yala maramafɛnw tun b'a kɔnɔ wa? oui gɛrɛ kɛlen ka kuma u fɛ surasi fɛn bɛɛ b'a kɔnɔ maramafɛn b'a bɛɛ bolo donc gɛrɛ min kɛra ka kuma u fɛ maramafɛnw yer'u bolo kunnafoni ɲini fɛn a bɛ fɔ min fana ma ko lupu olu fana yer'u bolo donc a bɛ ka kuma bɛ ka k'u fɛ wagati min na mobili in kɔni blende 2 de don wa u kun falen don tɛn o wagati la bon équipe dɔ in nana mobili dɔ nana bouger fɔ 20 heures wagati de u bougera donc o kibaruya de bɛ an ye min y'an ɲɛ la. nka e yɛrɛ fɛ nin tun bɛ se ka wolo mun na e yɛrɛ ka jate la? voilà France ye ko kɛ min ka bon nin bɛɛ ni mɔgɔ min ye miiri 2010 la u taara ka taa Ivoire palais bombarder ka Gbagbo labɔ ka Ado sigi donc France bɛ sɔn ko bɛɛ ma surtout u ye fɛn o fɛn tenter Mali kɔnɔ a si ma marché siya ko o fila ko o dɔgɔnɔ ko jɛman finman suraka ko diinɛ ko o bɛɛ kɔfɛ i bɛ ka ko bandaw ko ka essayer ka Sadio labɔ kɛrɛfɛ k'a bɔ gouvernement kɔnɔ k'a minɛ Asimi ninnu k'u diviser k'u faga parce que u tɛ ka taa France ka sagona sira fɛ olu ko malidenw ka hami ye min ye u bɛ jɔ o kɔrɔ donc bi min bɛ yen ni France dɛsɛra elle passe par l'élimination directe partout donc n'i ye France ka tariku lajɛ u bɛ fɛɛrɛw kɛ ka mɔgɔ wɛrɛw ci mais n'u si ma marché u yɛrɛ bɛ bɔ kɛnɛ kan k'u ka baara waleya donc voilà un peu ce qui décrit le visage de l'État français vis-à-vis de ces anciennes colonies africaines. I ka kuma laban ye jumɛn ye? N ka kuma laban ye min ye dɔrɔn k'a fɔ ko Turki u ye Turki président minɛ Américains kun bolo b'a kɔfɛ. A ye video kɛ réseaux sociaux sanfɛ 1 minute 45 secondes ko ni Turkiw sigira k'ale lajɛ ale Erdogan nin ka k'ale bɔlen fanga la ko kɔrɔ a diyar'u ye Turki ka kɛ jugu sago ye o kɔfɛ sifinnakaw welela k'u jɔ. Mɔgɔ minnu kun y'a baara boloda janfa la n'u ni Américains ɲɔgɔn fɛ u bolila de ka taa k'u ka saru n'u ka blendew to ka fanga to yen jamanadenw ka sɔrɔ ka taa aéroport la k'a kunbɛn Erdogan o b'a sɔrɔ a tɛ jamana kɔnɔ ka n'a bila fanga la donc ka Mali sifinnakaw wele maga mana kɛ Sadio kunsigi den kelen na France b'an obligé o la k'an ka ligne yɛlɛma on a dit non à la violence on a dit la révolution intelligente mais quand on va toucher à un tel CV de Sadio Camara quand on va toucher à un tel CV de Assimi Goïta, alors là, on va Mali sifinaka bêta témoin. Bɛɛ mobiliser diɲɛ bɛ k'o seere o mana kɛ min ye Algérie min yuru la a y'aw ka minɛnw cɛ so aw ka katange labɛn n'o labanna u ka Algérie to yen Wuranda ye min yuru la Mali ta bɛ dilan kale tariku la ni Ala sɔnna a ma sifinaka bɛɛ k'i mobiliser on reste à l'écoute komi an bɛna kunnafoni diba dɔ kɛ n bɛna wele dɔ da avec d'autres détails ka min ni Kati bɛɛ bɛ ani Mali bɛɛ bɛ ni diɲɛ bɛɛ bɛ kɛ min seereya ye an bɛna wulikajɔ min boloda ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔ minnu jɔra fasodenw ka wele kɔrɔ ka ɲɛsin ni olu lakanali ye. Adama Jara i ni ce. Ne de b'aw fo merci. Alabaw ka kɛ ni nin wulikajɔ ninnu ye sa min ye Mali faamaw ni Faransi faamaw olu kɔni ka ɲɔgɔn samasama bonyanen bɛ bi u ni ɲɔgɔn cɛ la. An balaka dɔ bɛ yen min ye Aminata Dramane Traoré ye an ye wulikajɔ kɛ ka taa se a ma waati tɛmɛnenw na. Hakililajigi o bɛ mumuni nafa. Aminata Dramane Traoré a donni kama gɛlɛya minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ a y'i da don olu la min ye an marabaa jɛkulu minnu bɛ yen bi wala an marabaa jugu minnu bɛ yen bi laɲini minnu bɛ u bolo ka ɲɛsin an faso ma an kan ka mun de kɛ. Aminata Dramane Traoré ye min fɔ a dɔnni kama an ka jɛ ka dɔnni lamɛn o la. Bon n ka foli b'aw bɛɛ ye minnu b'an lamɛn na an delila ka baro caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ne ka baara ye sɛbɛnni ne kɔni garisɛgɛ kɛr'o de ye ka an ka situation ka hakilijagabɔ kɛ ni yɛrɛ fɛn minnu faamu ka gafew kɛ ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan k'u kuma ɲɔgɔn ye en fait a kɛra bilisa ɲagami de c'est parce que crise kelen tɛ fila tɛ saba tɛ naani tɛ a fɔlɔfɔlɔ ye min ye n'o ye crise économique ye ale de ka jugu n'a bɛɛ ye parce que o b'a to baara tɛ sɔrɔ ka di denmisɛnninw ma n'a fɔra jamana min denmisɛnninw ka ca ni mɔgɔkɔrɔbaw ye bon kabini Ala ye diɲɛ da i bɛ i mana den wolo k'a lamɔ ka Ala deli a ka dɔnniya sɔrɔ ka baara sɔrɔ a yɛrɛ fana ka se k'a ka mɔgɔninfinya dilan diɲɛ taabolo de mais gɛlɛya minnu nana diɲɛ kɔnɔ kɔsa in na ni mɔgɔw i kalanna i ma kalan o n'Ala ma far'i kan baara tɛ sɔrɔ o gɛlɛya fɔlɔfɔlɔ n'i pan o kunna dɔrɔn i bɛ fili a tɔ mais o de fana y'a to fana kɔrɔnfɛla la
ne ka jate la kuma caman bɛ fɔ mais mɔgɔw t'a jateminɛ k'a fɔ djihadisme yɛrɛ kɔnɔnafili ɲɛ kɔnɔnafili kelen min fɔ tan nɔ o bɛ se ka mɔgɔ caman bila ka lajɛ k'a fɔ an bɛ nin situation in na jamana tɛ taa ɲɛ sira minnu yiralen bɛ sira tilennenw tɛ n yɛrɛ fana bɛ a essayer ka an ta fara ɲɔgɔn kan ka ko dɔw kɛ ne ka jate la kabini an ye indépendance n'an tun ye sira sɔrɔ ka bɔ sira fɛ mɔgɔ si tɛ se ka ko dɔn i komi Ala min b'i ɲɛ ale kelen de b'a dɔn i bɛna gɛlɛya minnu sɔrɔ n kɔni ye obligation ye n'a ma ɲa aw bɛ jamana kɔnɔ a bɛ ye jamana de fɔ kan ka hakili jagabɔ de kan ka kɛ ka fɔ an bɛ bi na gɛlɛya jumɛn b'an kan an bɛ bɔ gɛlɛya in kɔnɔ cogo di an bɛ fara ɲɔgɔn kan cogo di sɔrɔ bɛ yiriwa cogo di a bɛ tila cogo di o ye fɛn bɛɛ jamana bɛɛ sigi kan ka fɔ de mais anw ma o de Mali bɛ ten farafin jamana tɔw bɛ ten minnu y'anw mara olu ma o yamaruya olu ma jɛ n'o ye u ma an bilasira o sira kan kabini Modibo ye fɛn dɔ essayer o ma sira sɔrɔ o labanna cogo min an b'o dɔn Musa Traoré y'ale remplacer Musa fɛnɛ ale ka o nana régime kura la o nana bɛn a bɛ fɔ minnu ma ajustement structurel o y'a sɔrɔ juru b'an kana aw nana bɛn Banque mondiale ni FMI ninnu olu de b'a fɔ i b'a kɛ tan et puis o kɔnɔna fɛnɛ na François Mitterrand nana ko ka démocratie lamɛn a tɛ foyi wajibi ye o ma bɛn Musa ma Musa binna bon Alpha nana Alpha tafisara dɔɔni o y'a sɔrɔ tubabu démocratie ko kosɔn u ye wari caman di ko ka baaraw kɛ bon ATT nana o y'a sɔrɔ caman farala chômeurs kan caman farala migrants kan migrants minnu bɛ kɔfɛ ni Sarkozy y'a jira k'a fɔ ko fɔ bɛɛ k'i ka migrant reçoit ko bɛɛ k'a signé k'a fɔ n ka mɔgɔ minnu bɛ yen ni sɛbɛn t'u bolo bɛ jɛnɛ u kana ATT ma sɔn o ma ale bolo o kɛra ko gɛlɛn dɔ ye o y'a sɔrɔ otage minɛ daminɛ bon kow nana ka na fara ɲɔgɔn kan ten donc n'i y'a jateminɛ mɔgɔ ma balo ko ma ɲɛnabɔ foyi ma ɲɛnabɔ o de y'a to ne ye na sɛbɛnni caman kɛ k'a jira k'a fɔ ne ma sɔn farajɛw ye u ka démocratie moderne nin na u nana min mɔ ka don a bolo ko démocratie don n'a a taalan bɛɛ ye kalafili de i ɲɔgɔn kuforoko bɔ bɛ kɛ kalafili de nɔfɛ jamanaw bɛ firiw da kan kalafiliw nɔfɛ n'i ye Côte d'Ivoire ta lajɛ o kɛra ɲɛna nin nɔ i n'Ala ma fara an ka Laginɛ yɔrɔ caman anw ta problème kɛra 2018 ta kɛra mankan yer'o la bon min nana kɛ kɔsan in na législative mankan yer'o la ne ka jate la fo k'a laban kana kɛ coup d'état ye dɔw ye ne ɲininka journaliste étranger dɔw k'o tuma ko coup d'état 4 jamana kelen kɔnɔ ko anw tɛ se ka kɛ sababu ye est-ce que munna démocratie élection tɛ se ka anw permet ka yɛlɛma don kow la ka sɔrɔ n'a ma kɛ ni coup d'état ye n ko bɛ sɔrɔ min fɛ a ka sɔrɔ i bɛ jo min kunna i b'a sɔn kan ni fɛn dir'e ma développement mɔnna ka d'a ma ko nin de ye développement ye a sira ye nin de ye sira min don u ko école ma marché u ko siraw bɛ kɛ pour que sira ka se ka contribuer développement na sira bɛ taa yɔrɔ dɔ de fɛ hali n'i y'a ta sira an y'a ye minnu taara an ɲɛ n'olu kɔni bɛ s'u yɛrɛ kɔrɔ sira kan ka taa yɔrɔ la bugudaw la ani région na ka taa marchandise ta k'u lanati ka mɔgɔw ka don ɲɔgɔn na ka baaraw kɛ ka sɔrɔ yiriwa mais n'a kɛra dɔrɔn an b'a kɛ ten bon investisseurs étrangers la plupart du temps olu ka nafa b'a la ka tɛmɛ jamanadenw kan n'i ye téléphonie ta fɛn caman bɛ yen a kɛra sisan komi ni anw ka taɲɛ o kan ka o sinsin bere o bɛ tɔw de bolo olu bɛ na juru don anw na k'o d'an ma an denw na an b'o juru rembourser mais a nafa b'olu de donc o de kɛra sa k'a fɔ a bɛ fɔ minnu ma inégalité ani n'i y'a ye bɛn anw ka ne bɛ tɔnba min na forum social mondial o de b'a jira k'a fɔ yan bɛ yɔrɔ min yɔrɔ tɔ bɛɛ bɛ ten entreprise belebelebaw olu de ni u yɛrɛ ka jamana ɲɛmɔgɔw bɛ bɛn k'a jira k'a fɔ anw bɛ se ka nin kɛ an bɛ se ka nin kɛ télécom b'o la sirabaw b'o la ji b'o la hali ɲaman géreli i bɛ taa sɔrɔ olu minnu ye ɲɛ mara minnu t'a fɛ fɛnɛ a ka changer entreprise belebeleba minnu bɛ yen olu de bɛ na a fɔ sa nin yɔrɔ masina ni nin yɔrɔ masina an bɛ taa yen nɔ n'an taara yen nɔ donc coopération ye min ye olu ka diplomate n'olu ka ɲɛmɔgɔw de bɛ i cɛsiri walasa u ka entreprise baw ka don jamana kɔnɔ u ka baara u ka sɔrɔ bɛ min na o de bɛ yira anw na k'o ye baara ye bon olu bɛ emploi baara damadɔ minnu créer anw b'o jateminɛ k'o bɛɛ ye dɔ ye o bɛɛ ka fisa ni fu ye donc an tor'o de la
farafin jamana ka dɔgɔn bi min yɛrɛ y'a sera ka industrie développer ka baara di mɔgɔw ma ka sɔrɔ i sɛmɛnen tɛ kɔfɛla la donc an tor'o de la sa kana juru cɔrɔ an kan i bɛ taa fɛn dɔw dilan a nafa bɛ kɛnɛma entreprise de bɛ na mais juru bɛ don e de kana e de bɛ juru remplacer o juru i bɛ dɛsɛ k'o sara ni dɛsɛra k'o sara u bɛ ɲɔgɔn u yɛrɛ dama bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama u bɛ ɲininkali kɛ est ce que nin kan ka dɛmɛ est ce que juru kan ka don n'aw ye juru man ka don donc n ye min f'i ye développement taara taabolo min fɛ anw ma sɔn suma sɔrɔ a la juru donna an kana o juru min bɛ bala i kana u b'i kanto ka jamana ɲɛmɔgɔw ma k'a fɔ komi nin juru b'i kana an tɛ se ka juru wɛrɛ d'i ma f'i ka ɲɛɲini bɛ nin rembourser ou bien u bɛ juru de don i la ka juru kɔrɔ in rembourser donc mais kunnafoni ka a nana waati min kɛra a yɛrɛ bɛɛ gɛlɛya yɔrɔ kɛra min ye u nana jateminɛ à partir de 1982 juruba a Mexique ta kɛra puisque n y'a f'i ye ko yɔrɔ bɛɛ don donc olu ta nana gɛlɛya ajustement structurel ko daminɛna o waati de la donc o de la u y'a fɔ jamanaw bɛɛ ye bon an sera yɔrɔ min sisan État k'i sen bɔ jago ni fɛn caman bɛ yen ale ka baara to yen a k'o di secteur privé ma d'ailleurs ni a bɛ kɛ komi sisan ni secteur privé bɛ marché e bɛ min sɔrɔ yanni État k'a fɔ k'a bɛ e den kalan k'i furakɛ fɛn caman bɛ yen hali ɲamancɛ ninnu ko État k'i sen bɔ bɛɛ la ka bɛn di privé ma donc u ye État tɛgɛ ko ka bɔ fɛn bɛɛ la État bɛ condition créer dɔrɔn fɛnw ka se ka kɛ o de nana ni privatisation ye ka fɛn bɛɛ tila mɔgɔw la. nka i ka kuma kɔnɔ i ko Modibo tun ye baara dɔw daminɛ ko a ma ɲɛ a bolo o ye baara jumɛn. mais Modibo tun ka miirina ye min ye n'o tun ye miirina ɲuman ye an b'o tile de la bi le temps lui a donné raison parce que ale tun ka jate la an ka se k'an yɛrɛ bolo fɛnw yɛlɛma ka an yɛrɛ ka wari an yɛrɛ ka armée an ka san yɛrɛ kɔrɔ ka dan yɛrɛ la. bon ale ka ɲini ye tun de ma kɛ jamana kɔnɔdenw ta la ni hakilina ye a tun bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔdenw hakilina ye mais an ye jamana min ye an ye enclavé c'est-à-dire an bɛ cɛmancɛ de la port t'an bolo minnu bɛ kɔgɔjidaw la a ka nɔgɔ olu ma an ni Sénégal tun kan ka fara ɲɔgɔn kan ale tun ka ɲinini o de ye Sénégal yɛrɛ dɔrɔn tɛ mais jamanaw tun mana fara ɲɔgɔn kan o bɛ marché bonya parce que fɛn dɔw bolo o t'anw bolo an bɛ ɲɔgɔn dafa bon minnu y'a mara o ma bɛn olu ma olu de donna an cɛ k'an fara donc ale y'a ŋaniya sisan an b'an cɛ siri ka ala minɛ ka dan yɛrɛ la ka fɛnw k'an yɛrɛ ye ale ye entreprise minnu créé o entreprise ne kɔni ne ka denmisɛnniya la isi de mangu ni fɛn caman n'i y'i sigi bi fɛn caman tun bɛ radio dilanw ni fɛnw n'olu tun taara ɲɛ peut-être dɔw ka jate la an tun bɛ se ka radio dilan yɛrɛ hali téléphone nu fɛn caman tun bɛ se ka dɔnniya dɔw tun plus i yɛrɛ bɛ olu pratiquer i ka dɔnniya bɛ taa ɲɛ i bɛ se k'i yɛrɛ bɔ nɔgɔ la mais o kɔrɔ ye k'a fɔ minnu bɛ dilan e yɛrɛ b'o san aw sɔnnen don la donc o waati la anw fitininma tun don komi guerre froide don Modibo y'o sira min ta ale ni Sékou Touré ni Kwame Nkrumah ninnu an ka dan yɛrɛ la an ka fɛnw dilan an ka mɔnɛw ni fɛnw farajɛw y'olu kɛlɛ ani fɛnɛ kɛnyɛrɛyew ka sɔrɔ ka dɔgɔ a la puisque ni État ko pour que État ka se ka fɛn caman kɛ a wagati la coopérative olu de ale tun ye barika dɔw yɛrɛ de la comme ça bɛɛ bɛ baara sɔrɔ hali ni saraw man ca bon bɛɛ bɛ se ka dɔ k'i yɛrɛ ye ale ka ye cogo tun y'o de bon sisan nin nɔ u y'ale kɛlɛ parce que a nana gɛlɛya nalen don parce que a ma nɔgɔn pour que a ka se ka kɛ fo jamanaden bɛɛ de ka sɔn k'a fɔ nin wagati in kɔnɔ an bɛ kun ni gɛlɛya in ye an b'an cɛsiri an bɛɛ bɛ an hakilina ye kelen ye walasa dɔɔnin dɔɔnin an bɛ taa ɲɛ mais n'i y'o situation kɛ yɛlɛma kɛ minnu bɛ taa kɛnɛma ka sanni feere kɛ n'olu delilen don la n'o ye commerçants ye olu ka intérêt bɛrɛ t'u la et puis i ka monnaie min fana bɛ yen n'o tɛ se ka falen olu ka intérêt bɛrɛ t'u la et puis fɛn tun organisé cogo min k'a fɔ sɛnɛkɛlaw ka fɛnw fara ɲɔgɔn kan ka kɛ kɛcogo dɔ la o bɛɛ kɛra mɔgɔw ma degun ye ani a kɛra komi n'a sɔrɔ a ye mɔgɔw gɛrɛntɛ donc ministre kow nana don a la ka ko yoboyaba o kɔnɔna de la ils sont allés jusqu'à dire que dictature do puisque mɔgɔw t'u sago kɛ mais o yecogo o bɛ faamu parce que n'i y'a ye jamana wɛrɛ minnu ma an ŋaniya ka fɔ an ka kan yɛrɛ ma hɔrɔnya an kana an sɛmɛ France la puisque ɲɛ b'a la olu ta bɛ marché bɛɛ bɛ ɲɛ b'o malheureusement an bɛ yɔrɔ min na bi a bɛɛ kɛra o ye ale ka expérience tiɲɛna ale ni Kwame Nkrumah ni Sékou Touré tun bɛ ka ɲinini ye min ye o ma sira sɔrɔ mais
ne évolution min fie ni ko tun bɛ taa taabolo la u kana sɔn sa an ka kan yɛrɛ mais u tun ka kɛ sababu ye ka industrie ni développement an bɛ min kɛ ka an to an bolo ma an farafin jamana damaw komi CEDEAO bɛ waleya min na sisan ni ne ɲɛna o tɛ waleya ɲuman ye ka ta kɛ élection ko ni coup d'état mana na dɔrɔn k'i tan k'i jɔ ka fɔ a tɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan a tɛ kɛ tan ne ka jate la n'an tun sera ka organisation sous-régionale dɔw sɔrɔ an hakilina ka kɛ kelen ye usines ka k'an bolo an yɛrɛ dama ka jago k'an ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ ka sugu yiriwa mɔgɔw ka baara sɔrɔ o tun bɛ dɔ bɔ kɛlɛw ni fɛn caman na mais i tɛ se k'o sɔrɔ mun na parce que n y'a f'i ye décolonisation kɛra Faransi taara a ma taa ani corona kasi de taara donc ale b'i to yen de n'i ye carte lajɛ sisan ka anw ka farafinna bonya lajɛ ka Faransi yɛrɛ carte lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ ala a tɛ Faransi yɛrɛ dɔrɔn tɛ Europe yɛrɛ mɔgɔw ka jate la donc Europe ni jamana États-Unis ni Chine 30 millions de kilomètres carrés farafinna y'o de donc mɔgɔ min y'a bila kunna k'a fɔ siya kɛlɛ fɛnɛ don ale ka fisa ni a y'i mara donc n'i k'a tigi ka bɔ i ka so a bɛ taa mais a bɛ taa mais a hakili bɛ a la ale ye min ye ale bɛ min dɔn ale ɲɛna a yɛrɛ ni min ka kan a b'o de fɛ donc développement nana k'o ye sira minnu yira la anw na a kɛra dɔrɔn anw ta kɛra sa a y'a ka kɔɔri n'a ka fɛn ninnu dilan dɔrɔn a b'o feere anw ma anw b'o yɛlɛma an bɛ taa n'an y'a yɛlɛma an bɛ taa n'a y'aw baara k'a feere aw ma wa anw de fɛnɛ an bɛ kɔɔri de aw bɛ kɔɔri min feere an ma anw de b'o prix fixé wa an bɛ taa bazin min feere aw ma ani café ninnu anw de fana b'o prix n'o kɛra ka ban aw tɛgɛ ma ko ka bɔ a la ko jubaju de ne ka jate la n'an bɛɛ y'o faamu ni bɛɛ y'o faamu bi k'a dɔn k'a fɔ régime tugutugura ɲɔgɔn na an bɛ to k'u comparer ɲɔgɔn na o bɛɛ ka ɲi mais f'i k'a dɔn de k'a fɔ u bɛ tugutugu ɲɔgɔn na cogoya di est ce que dɔ fɛrɛla ka tɛmɛ dɔ kan ɲɛɲinini nin na est ce que u ye dɔ to a bolo ma n'i y'a kelen bɛ ta u m'u si to u bolo u b'u bɛɛ koron ka don da dɔ de fɛ parce que nafolo min kan ka don baara la mɔgɔ kɔlɔsili kɛra président dama min fagara mɔgɔ y'i firifiri Thomas Sankara ta kɛra ni bon Lumumba ninnu mɔgɔw bɛ mɔgɔ ni farafinna bɛ waso n'olu ye bi u y'u bɛɛ ni tɔɔrɔ k'u bɛɛ kuru n'u ma min ka régime bi u b'o faga donc farafinna évoluera o gɛlɛya de kɔnɔ bon u nana ka na ko sa in na kabini bloc fila min tun bɛ yen kabini Rusiw ka bloc ba in binna kɛra bloc occidental kɔnɔ olu bɛ fɛrɛ donc u nana sa ko bɛɛ ka démocratie kɛ bɛɛ ka élection kɛ o kɔrɔ ye dɔrɔn a ye mɔgɔ ɲini ka d'an ma an bɛɛ minnu bila an ka baara la donc a kɛra sa i n'a fɔ ko an ka faama minnu bɛ an kunna yan nɔ o ye u ka lasigiden dɔw de y'an bolo mɔgɔw b'o de jateminɛ n'i y'o fɔ dɔrɔn i bɛ k'olu bɛɛ ma jugu ye ne b'a ye mɔgɔw b'a fɔ ne tɛ n da don a kuma na u ka lasigidenw tɛ i ɲana cogo cogo ni i balimaw dar'i la ka fanga ta ka d'i ma u bɛ t'i bila ko bilen dɔ kunna n'i m'a kɛ o kɛcogo la hali olu ka balo saraw i t'a sɔrɔ o tuma gundo wɛrɛ bɛ ko in kɔnɔ mɔgɔ tɛ min dɔn gundo min b'a kɔnɔ c'est que baara bɛ kɛ ni minnu ye o minɛn b'olu bolo donc i mana élu cogo cogo élection mana ɲa cogo cogo ni e taara u y'aw bɛɛ minɛ jan kelen kɔnɔ CEDEAO bɛɛ minɛnen don jan kelen de kɔnɔ a farilen don bɛɛ de ye a y'a labɛn a y'a ka yɔrɔw labɛn a y'a ka yɔrɔw dayɛlɛ a y'a labila an bɛ n'aw dɛmɛ ka développer an ka entreprise bɛ na an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'anw y'a jateminɛ a baara fɛn o fɛn a bɛɛ bɛ kɛ anw kɔ bon n'i m'o faamu dɔrɔn e b'a kɛ mɔgɔ nɔfɛ kɛlɛ ye k'a fɔ kari de don a ye jamana feere a y'a dun ta a y'a bɔ tan mais so bɛ yen fiɲɛ kɔnɔ bɛ yen n'a ma ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna a bɛ fɔ min ma géostratégie macroéconomie géostratégie ko gɛlɛnw tɛ o a bɛ se ka fɔ an ka to dunkan na mɔgɔw ye u ka faamu a bɛ se ka yɛlɛma cogo min an ka entreprise bonya n'a dɔgɔyaw k'an wajiya don fɛn dilannen dɔw la ka fɛn dɔw ka dilan ka ɲa ka fɛn dɔw dilan ka ɲa n'a fɔra balo gansan e yɛrɛ k'a lajɛ sa i k'an ka publicitéw lajɛ fɛn dama min bɛ yen an b'a ɲini ka fɛn dama minnu feere jumɛn de bɛ dilan yan nin nɔ hali fɛn minnu ka nɔgɔ n'an bɛ se k'u dilan hali nafɛn kan an ka dunfɛnw nafɛnw ni jeunesse min b'a la o de y'a to jeunesse mana wuli k'a fɔ k'olu ye relève ye i tɛ se ka kɛ relève ye ka n'a sɔrɔ e de bɛ kɛ sababu ye ka tɔw ka sɔrɔ yiriwa jeunesse mana dusu dɔ bɛ ni jeunesse y'o dusu tasi ka dɔn k'a fɔ an n'an ka fantanya bɛɛ an ka fantan warinin n bɛ kari ka taa don nin na parce que nin fɛn masina nin wari bɛ to jamana kɔnɔ bon ni bɛɛ y'o faamu n'a ka gɛlɛn a ma nɔgɔn parce que mɔgɔw delilen don min na ka taa kɔfɛ ka taa fɛn ta ka na feere bon n'i ko n taara Dubaï n taara nin ma yɔrɔ masina in na n taara sanni kɛ e ka kɔɔri bɔra a ma san cogo la fɛnw taara kɔɔriw taara Chine ani yɔrɔ tɔw la ka taa baara a bɛ yɛlɛma ka kɛ fɛn dɔ ye e bɛ t'o fɛnw de san ka n'o feere da gɛlɛn na i somɔgɔw ma donc paysan min bɛ yen ni foyi t'o bolo n'a o ka kɔɔri sanna dasu la
bazin bɛ na ka feere o ma o b'i pari bazin na an bɛ bɔ nɔgɔ la wa bɛɛ bɛ ten balo minnu café bɛ yɔrɔ min thé bɛ yɔrɔ minnu donc farafinna problème kɛra min ye industrialisation ma se ka kɛ an ka économie ma se ka wuli ka jɔ mais n'i ye technocrate dɔw ɲininka olu b'a bɛɛ turu da an yɛrɛ de k'an yɛrɛ de dɛsɛra ne dun y'a dɔn k'a fɔ ingénieur ni dɔnnikɛlaw hali ni dɔnnikɛla nana yan nɔ sɛbɛn an dalen tɛ ɲɔgɔn na an tɛ ɲɔgɔn fɛ hali ni dɔnnikɛlaw nana dɔnnikɛla minnu ye bɛɛ yan bi n'a fɔra k'an ka fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ fɛn caman bɛ yen an tɛ sɔn ɲɔgɔn bolo ni ko mɔgɔw ka taa sanni kɛ hali faransa an b'a kɛ ɲɔgɔn na ne taara ka taa faransɛw ɲininka Ibrahim minnu bɛ an balima minnu bɛ yen n ko mɛ munna pourquoi chinois ni indiens ni mɔgɔ tɔw restaurant bɛ yen bɛɛ ka pourquoi anw tɛ farafin kunda a tɛ ɲɛnabɔ dɔ ko n'i y'a dilan ni wari bɛ farafin kun don min u bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ ni wari t'u kun don min u bɛna dumuni kɛ barajugu la donc o conscience in dɛ fo de ka aiguiser donc ne ka jate la kuma la surunya na n'o tɛ kuma ka jan démocratie soubassement kan ka kɛ dɔnniya de ye électorat jamanadenw de kan ka dɔnniya sɔrɔ k'a fɔ ni Kari Masina bɛ fanga fɛ Kari Masina kan ka kɛ sababu ye bɛɛ ka faamu mun an bɔra yɔrɔ jumɛn mun y'an coron an bɛ se ka an sɛmɛ ɲɔgɔn na cogo di ka bɔ a kɔnɔ mais n'o kuma tɛ fɔ jamanadenw ye a bɛɛ bɛ kɛ dɔrɔn accusation de ye. Lamɛnbaaw kunnafoni sɛbɛn l'indépendant a ye a yira k'a fɔ jɛkulu dɔ bɛ yen jɛkulu min n'u b'a wele k'a fɔ COSEM ye jɛkulu ye u bɛ fɛn wele faransikan na coalition pour l'observation citoyenne des élections au Mali nin ye jɛkulu ye jɛkulu minnu ni olu faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka kɔlɔsili kɛ jamana kɔnɔdenw yɛrɛ la min ye kalata nasiraw ye Mali kɔnɔ u ka baaraw bɛnnen bɛ o de ma u ye sigi kɛ ni kunnafonidilaw ye ka sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni ta ka di kunnafonidilaw ma min ye olu ka hakilinaw ye jamana bɛ gɛlɛya minnu kɔnɔ fɛla minnu bɛ u fɛ u bɛ fɛn wele k'a fɔ proposition des pistes de réforme constitutionnelle jamana yɛrɛ sariya sunba yɛlɛma minnu kan ka don a la ani jamana yɛrɛ taabolo yɛlɛma minnu kan ka don a la u yi u fɛlaw fɔ kunnafonidilaw ye ka kɛ ni Musa Saɲɔ Kabara ale ka kunnafoni ye a ye a yira k'a fɔ ni jɛkuluba in u ye kalo 8 bɔɲɔgɔnko de kɛ ɲɛɲininiw la jateminɛw na ka se ka jamana yɛrɛ ka ɲɛtaw bɛ se ka sabati cogoya min na o nana wolo fɛn na fɛn min ni u nana gafe min ni a sɛbɛnfura bɛ t'i jɔ fo sɛbɛnfura 55 bɔɲɔgɔnko la hakilijakabɔw caman kɔni kɛra a kɔnɔna na kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko u ka nin hakilijakabɔ ninnu a bɛ kɛrɛnkɛrɛn ni yɛlɛmaw ye yɛlɛma minnu bɛna don jamana mara tacogo jamana sariya sunba ka kɛɲɛ min ye février kalo tile 25 1992 waati o sariya sunba minnu bɛ an bolo u ye a yira k'a fɔ o kɔni kan ka bila waati sera sa sabu yɛlɛmaw kan ka kɛ a taabolow la kunnafoni sɛbɛn ka lakali la u ka kɔrɔfɔw u y'a yira k'a fɔ an ka jamana a bɛ ka boli cogo min na u b'a wele faransikan na régime politique ni maa kofɔlen ninnu olu kɔni ka laɲini na bi waati sera sa an ka taa jamana yɛrɛ mara cogoya la cogoya min ni jamana ɲɛma ale ka fangaw kɔni bɛna dɔgɔya ka se ka maraw caman bɔ a bolo u bɛ fɛn min wele faransikan na ko séparation des pouvoirs wa u y'a yira u ka kɔrɔfɔw la min ye marabolo ɲɛmaa ye n'o ye premier ministre ye u ka datugu ka bɔ an ka jamana yɛrɛ a sariya sunba kɔnɔ wa olu bɛ a ɲini wala u b'a a yira k'a fɔ u ka gafe in kɔnɔ min ye jamana ɲɛmaa min bɛ sugandi danga ka sɔrɔ a la n'a ma ɲɛ a bɛ sugandi waati min na a ka danga ka sɔrɔ a la kalataw yɛrɛ natɔ la a ka dɔn k'a fɔ ni jamana ɲɛmaa n'a kɛra a ye ni maa kofɔlen de ye a ka dangan ye wa u ye a yira k'a fɔ o kɔfɛ sa hali n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaa a sɔnna ka fanga yɛrɛ bila ka walan bila ka to fanga kunna ka kɛ ni Dirisa Tarawele ye nin ye jɛkulu yɛrɛ ɲɛmaa ye a ye kɔrɔfɔw kɔni caman di nin kuma ninnu kan min ye hali an ka sariyasoba min bɛ yen n'u b'a fɔ ko haute cour de justice u ye a yira k'a fɔ nin yɔrɔ ninnu kan ka datugu sabu a bɛ waati bɔ a sigi ni sisan cɛ nafa foyi ma se ka sɔrɔ a la wa u ka laɲini nana boli fana k'a fɔ hali jamana ɲɛmaaw n'a ma ɲɛ ko olu ye waleyaw kɔni kɛ min bɛ sariyaw kɔni sɔsɔ an ka sariyasoba min bɛ n'u b'a wele cour suprême olu ka baara ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ka kiriw kɔni tali ka a sigi sen kan nin bɛɛ kɔfɛ sa min ye an ka
kalatakow ye kulu kelen-kelennen ka sigi olu ka se ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen labɛn wa u ye a yira k'a fɔ min ye hali senako kuma min bɛ yen u ka to ka don an ka jamana sariya sunba kɔnɔ ka se ka fanga di nin sena baarakɛlaw ma nka kuma yɛrɛ ka ɲi a tigi da kɔnɔ an ye wele bila bi Dirisa Tarawele ma an ka se ka na barosigi kɛ u ka nin hakilinaba in a nana cogoya minnu na an'u ka jɛkulu in laɲini minnu b'a la Dirisa Tarawele i bisimila radio ɲɛta a dɔnkibaru kɛnɛ kan sɔgɔmada in na. Ne tɔgɔ Dirisa Tarawele ne ye COSEM ɲɛmaaba ye COSEM président COSEM ye coalition pour l'observation citoyenne des élections au Mali n'o ye jɛkulu ye kɛnɛrɛ jɛkulu don o bɛ kalafili sɛgɛsɛgɛliw ani a kɔlɔsiliw a b'o baaraw kɛ a sigira sen kan 2018. aw ye sigi kɛ ni kunnafonidilaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sigi la ni tun ye mun y'aw bolo. Ni ye di in kɛ pour que an ye gafe dɔ bɔ n'an b'a fɔ o ma tubabukan na proposition de piste de réforme constitutionnelle n'o ye fɛɛrɛw ye min b'a to ni an bɛna yɛlɛma don an ka sɛbɛn sɛbɛnba la n'o ye constitution ye o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na o gafe in kɔnɔ an ye fɛɛrɛ caman tɛnku faamaw la pour que k'olu jateminɛw kɛ ka taa o sira kan ni yɛlɛmali bɛna don an ka sɛbɛn sɛbɛnba la n'o ye constitution ye u ka olu ko ninnu ta en charge parce que an bɛ dingɛ min kɔnɔ bi an mago bɛ changement na o changement tɛ kɛ ni an ma an hakili jagabɔ kɛ kosɛbɛ an ka sariya sɛbɛnw kan. I ka kuma sera sariya sunba yɛlɛmali ko ma o kuma bilama hakili n'o maa dɔw ka hakilina na k'a fɔ gɛlɛyaw b'a la bi n'a sɔrɔla an ma yan b'a yɛlɛma kan ka waatiw kɔnɔ waati min komi jamana yɛrɛ sariya sunba yɛrɛ b'a fɔ cogoya min na n'a sɔrɔla k'a fɔ jamana yɛrɛ ka dugukolo bɛɛ t'a yɛrɛ bolo a bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye nin yɔrɔ in na aw ka fɛla ye mun ye aw fɛ nin waati in na sariya sunba bɛ se ka yɛlɛma wa wala a bɛ se ka to waati nataw la. barika bɛ ɲininkali na mais ne bɛ fɛ ka min fɔ ye ka da o yɔrɔ kan bi na ka daminɛ 2020 na ka na bila bi la après kalabɔsa bulon kalafili kɔfɛ an donna crise min na bɛɛ y'a ye bɛɛ y'a conséquence ye c'est vrai dɔw b'a fɔ ko crise in ju tɛ sɛbɛnw na dɔw b'a fɔ k'a bɛ mɔgɔ wɛrɛ la a bɛɛ b'a la mais bi na min ka nɔgɔ an ma o ye ka sɛbɛn dɔw falen parce que ni an ma yɛlɛmali don an ka se ka sɛbɛn dɔw la n'an m'an kɔlɔsi n'an taara élection na tan an ye ko mun y'an sɔrɔ u bɛ se k'an sɔrɔ tuguni donc bon wagati ko la n'i ye jateminɛ k'a fɔ depuis 2012 an bɛ crise dɔ fana kɔnɔ n'o ye crise sécuritaire ye o ma ban fɔlɔ dɛ fɛn min don mɔgɔ t'a ban dɔn c'est vrai an bɛɛ ka laɲini ye a ka gɛlɛya in ka ta ka bɔ an kan hali sini n'a bɛ se ka bɔ an kan o y'an ka laɲini ye mais a ma ban fɔlɔ mais o kɔrɔ tɛ ko an bɛ fɛn bɛɛ fana ɲɔnkiri ko ka kun k'o ye fɛn dɔw bɛ yen a bɛ se ka k'a kɔnɔ surtout ni sariya sɛbɛn in yɛlɛmali la ne bolo bi na a bɛ se ka kɛ c'est vrai pour k'a kɛ fo référendum ka kɛ n'o fana ye kalafili dɔ ye an bolo kɔni a ka kan yɛlɛmali ka don sariya sunba la ni yɛlɛmali ma don la sariya sɛbɛn dɔw bɛ yen n'o ye loi dɔw ye yɛlɛmali se ka don la parce que bɛɛ bɛ dépend nin la ni nin ye sariya sunba ye donc ni nin ma yɛlɛma sariya sɛbɛn dɔw bɛ yen n'an ko k'an ma yɛlɛma a baara bɛ kɛ gɛlɛya. I n'a fɔ sariya sun jumɛn. N'i ye jateminɛ kɛ k'a fɔ n'i ye an ka kalafili yɛrɛ taabolo ta sariya sɛbɛn dɔw bɛ yen loi électorale bɛ yen charte des partis politiques bɛ yen loi organique bɛ yen min bɛ député ka mɔgɔ hakɛya min kan ka kɛ député ye ani u bɛ kɛ député ye cogo min na n'u b'o ko fɔ olu sariya sun damadɔw bɛ yen yɛlɛmali kan ka don olu bɛɛ kɔnɔ pour que o yɛlɛmali yɛrɛ ka sens sɔrɔ kosɛbɛ fo yɛlɛmali dɔw fana ka don ni constitution kɔnɔ a mɛ misali la sisan an ko ko kalafili yɛrɛ taabolo la ko ka jɛkulu dɔ sigi sen kan n'o bɛ ka baara bɛ tɛnkun kalafili kɔlɔsiliw ni a sɛgɛsɛgɛliw la n'an b'a fɔ o ma tubabukan na l'organe unique et indépendant de gestion des élections ko k'o sigi sen kan ko n'o sigira sen kan o jɛkulu kelen in ale de bɛna kalafili résultat provisoire k'o di n'ale résultat di alors cour constitutionnelle ka baara bɛ kɛ dɔrɔn n'an b'a fɔ jaratigɛ donc cour constitutionnelle a ti résultat di bilen bon n'an ko k'an b'o baara minɛ cour constitutionnelle la sisan o baara in tɛ se ka minɛ cour constitutionnelle la tant que constitution ma falen n t'a dɔn n y'a faamu parce que constitution de bɛ o cour constitutionnelle yamaruya a ka kalafili jaabi di bon an ko k'an b'o minɛ cour constitutionnelle la sisan k'o di jɛkulu min bɛna sigi sen kan n'o ka baara bɛ tɛnkun kalafili ko la k'an b'o d'o ma yɔrɔ kɔni o tɛ se ka minɛ o la tant que an ma yɛlɛmali don constitution na donc n'an ko k'an bɛ taa sisan ni baaraw ye ni yɛlɛmali b'a don constitution na a bɛ sɔn n b'a fɔ a tɛ se ka kɛ dali kɛ dɛ mais a bɛ fili don baara la dɔɔni surtout n'i ye jateminɛ kɛ an bɛ crise min kɔnɔ bi 2020 n'o ye wasabulon kalafili ye o nɔ ba b'a la an ko an kana o problème ɲɔgɔn sɔrɔ tuguni pour que an kana ɲɔgɔn sɔrɔ f'an ka jateminɛ mun y'an sɔrɔ mun de la a y'an sɔrɔ c'est vrai n'a fɔ cogo min na solution bɛɛ ti sariya sɛbɛn kɔnɔ dɛ mais a fan dɔ fan kelen a bɛ sariya sɛbɛn kɔnɔ donc sariya sɛbɛn bayɛlɛmali fɔlɔ n'an bolo constitution jɔyɔrɔ ka bon o la kosɛbɛ ni constitution yɛlɛmara a bɛ kɛ sababu ye fɛn caman bɛ don constitution na loi sa n'olu bɛ ta olu bɛ sɔrɔ ka détail di donc o de la hukumu kɔnɔna na an ye nin gafe in bɔ an m'a fɔ ko an ye saban ye an m'a fɔ ko an ye fɛn fɛn fɔ tiɲɛ don mais an ye hakili jagabɔw de kɛ
an min hakili jagabɔ in na bi kalo 8 bɔ an dɔrɔn ma kɛ an ye universitaire ani expert olu farala kan ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka hakili jagabɔ kɛ k'a ye mun de ka ɲi Mali ma bi ni ye sariya sun ba ta n'o ye constitution ye okumu kɔnɔna na an ye jamana caman ka sariya sun lajɛ ka jateminɛ mun bɛ ka k'olu fɛ n'a ka ɲi olu ka constitution ye min fɔ n'a ka ɲi o jateminɛ kɔfɛ de sa an ye gafe in bɔ. aw ka kuma na a y'a yira k'a fɔ min ye jamana yɛrɛ marabolo ɲɛmaaya ye n'o ye primature ye aw ka laɲini na o kan ka bɔ a kɔrɔ bi ka na ni président danga ye nin kuma in fɔlen mɔgɔ caman m'a faamuya caman kɔni bolo sa nin kɛra wasiwasi olu ka hakilinaw na. oui ni comme mɔgɔ b'a fɔ cogo min na mɛ da ye mɛ sigila ye ni peut-être ni ma fɛn ma ka ɲininkali kɛ peut-être i tɛna bɛɛ ye dɔw bɛ yen u tɛna gafe in bɛɛ kalan ne kɔni bɛna gafe in yɛrɛ kelen de ma donc ni ye détail min i b'a faamu mais min fɔ an ko ka bɔ an bɛ régime na n'a b'a fɔ a ma tubabukan na régime semi présidentiel an ka b'o la an ka taa régime na n'a bɛ fɔ o ma régime présidentiel o régime présidentiel kɔnɔ sa présidentiel kɔrɔ bɔ semi présidentiel bon n'i y'a jateminɛ constitutionnaliste b'a fɔ i b'a fɔ a ti régime min don présidentiel tɛ parlementaire tɛ parce que n'i ye a jateminɛ minnu bɛ sariya sunbaw dɔn n'o ye droit constitutionnel dɔnbagaw ye u b'a fɔ sariya régime suguya ka ca régime présidentiel bɛ yen régime parlementaire bɛ yen régime semi présidentiel bɛ yen régime semi parlementaire olu bɛ yen bon dɔnbagaw y'a fɔ ko Mali ta ye régime semi présidentiel ye mais n'i ye jateminɛ fana kɛ i b'a ye k'a fɔ ko régime ko a bɛ dépend jamana bɛ fɛ ka min di contenu min d'a ka régime ma donc c'est pas des régimes calqués sur mesure n t'a dɔn ni n faamu donc an bɛ régime kɔnɔ bi mɔgɔw b'a fɔ o ma ko semi présidentiel an b'o de an ka taa ni régime présidentiel ye an bɛ bɔ semi présidentiel la ka taa ni régime présidentiel. o b'a yira k'a fɔ fanga bɛɛ bɛ président de bolo. alors o ye filiba ye o ye filiba ye parce que mɔgɔ caman b'o de fɔ a kɔrɔ t'o ye o n'i ye contenu jateminɛ c'est vrai n bɛna segin i ka kuma kan i ko an bɛ fɛ ka premier ministre ka poste bɔ yen ka na vice président ye d'abord o yɔrɔ la sisan président ani vice président olu bɛ élu ɲɔgɔn fɛ de vice président tɛ k'a fɔ président de y'a sigi dɛ i y'a faamu u bɛ na ɲɔgɔn fɛ c'est comme si n'e bɛ fɛ ka kɛ jamana ɲɛmaa ye i bɛ mɔgɔ kelen de fara i kan i n'o de bɛ élu ɲɔgɔn fɛ c'est comme si dɔw b'a fɔ député kala fi wagati dɔw b'a fɔ colistier mon colistier donc i n'ale de bɛ liste kelen kan n'ale e bɛ élu a bɛ élu ɲɔgɔn fɛ bon e tɛ se k'ale bɔ yen dɛ mais don min na ni e tɛ yen a kɛra wagati kunkurunin wa a kɛra waati jan ye o bana bɛ saya bɛ yen donc ale de bɛ remplacer o bɛ dɔ bɔ parce qu'il va souvent président remplacer o la kuma ka ca donc ale de bɛ remplacer n'i ye ten don min maintenant premier ministre tɛ yen premier ministre tɛ mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko président bɛ fɛn bɛɛ décider dɛ an ye min proposer assemblée jɔyɔrɔ parlement jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ parce que parlement na assemblée bɛ yen sénat bɛ yen sénat o ye chambre kura ye parce que o t'an fɛ yan fɔlɔ alors ni sénat bɛ yen assemblée bɛ yen fɛn bɛɛ bɛ tɛmɛ olu fɛ o la ils ont la possibilité d'interpeller directement le président de la République. Si tu es premier ministre de vous pouvez directement le président de la République. Le président a fait un là directement. Donc, il n'y aura pas d'interface entre le président et le Parlement. Ça sera là. Il va s'adresser directement au Parlement. Alors, il y a une possibilité clé. Le fait que le premier ministre alors, Abato, Dobibo Ali nafolo duyɔrɔ la dɔɔni cogo di n'i y'a jateminɛ premier ministre n'i y'a ka staff baw ni fɛn ninnu yɔrɔ souvent a kuma ka ca. bɛɛ tɛna di vice président ma wa. non ça sera un peu allégé o tɛ kɛ kelen ye o tɛ kɛ kelen ye vice président filɛ nin ye n b'a fɔ ko titre honorifique don titre honorifique tɛ ka jɔyɔrɔ man bon kosɛbɛ mais ale bɛ kɛ i b'a fɔ grand chancelier hali ni médaille bɛ di mɔgɔw ma ale de b'olu bɛɛ kɛ yɔrɔ an b'a fɔ o la grand chancelier o poste fana bɛ ta ka bɔ yen donc fɛn dɔw fana bɛ yen il peut être souvent l'intermédiaire entre le président et certaines institutions. Mais à ce qui est pas faux, le Premier ministre Bamboulou Tchouminati. Donc, avec un dispositif allégé, un dispositif allégé là. Donc, ça va vous faire, ça va vous faire donner. Bon, au retard, la Niba, qui est mis, de manière ni à venir remplacer, à faire décès ou à faire empêchement, on sait qu'on aura Tchoumina, qu'on baille au Yoroy. Donc, mais c'est au Yoroka, quand c'est au Yoroka. D'oré à Kumbaoui. C'est vrai que Kokura de Nafora, bon, on va partir politique d'oré sur la campagne, mais ni Premier ministre Borain. Ah mais gouvernement interpellé du côté. Non, non, les régimes là, c'est pas calqué sur mesure. Hein. Il est bien possible que dans un régime présidentiel, qu'on soit en mesure d'interpeller les ministres. C'est bien possible. Ah, j'ai dit, Premier ministre n'a pas de déclaration de politique générale. Mali là, il est là, il y a Premier ministre, mais dans la politique de déclaration de Parlement, il va. Au-delà de la ah, donc, on a qu'à faire, il va falloir ni Premier ministre, qu'au Parlement, n'a pas qu'à Diamaniema interpeller. Il peut bien sûr le faire. La déclaration, Premier ministre, n'a qu'à bara, pour que la tassera mon faire. Bara mon calfaleno à la. On va voir la salle, ni déclaration de politique générale. Oui, on va voir là, ni mauvais politique, on va faire au pied. Le président n'a pas dit tout le temps de faire au pied. Oh, mais il n'y faut ni non.
nin bɛ se ka kɛ ka sɔrɔ sariya suman b'a yɛlɛma cogo di? I kumana Sénat kan, i kumana fɛn caman kan sisan. Ni sariya suman b'a yɛlɛma o bɛ kɛ cogo di? Justement, c'est pourquoi nous an ko bon n t'a dɔn ni yɛlɛmali yɛrɛ tɛ a bɛ falen de. Mais o de fɔra jamana ɲɛmaaw ko changement constitutionnel o ni révision tɛ kelen o révision ye mun ye ka tu dɔw la ka dɔw to yen ka dɔw yɛlɛma ka dɔw to yen. Maintenant changement kun ye min ye tellement que tu bɛ kɛ yɔrɔ caman na a bɛ kɛ i b'a fɔ sariya sɛbɛn kura jamana ɲɛmaaw y'o fɔ o t'an ka ko o laɲini fɔra an fana b'o laɲini de soutenir parce que an bolo an bɛ yɔrɔ min na bi n'i ko k'o bɛ yɛlɛmali don fɛn na n'i ko k'i bɛ refondation kɛ i tɛ se ka refondation kɛ n'i ma constitution falen an bɛ taa 4e république yɛrɛ la i y'a faamu bon o ti an ka fɛɛrɛ fanba ye ni premier ministre poste la après la suppression du poste de premier ministre et l'instauration du poste de vice premier ministre dɔwɛrɛw bɛ yen n'an bɛ se k'an da don olu la i ye Sénat kuma fɔ sisan an bɛ yɔrɔ min na mɔgɔ caman b'a fɔ ko députés b'an bolo bon souvent dɔw yɛrɛ b'a fɔ bon u b'an bolo mais u tɛna baara kɛ ou dɔw yɛrɛ b'a fɔ député b'an bolo mais an t'a dɔn k'an ka député don o fana c'est vrai Sidi ka baara b'a la mais an ko pour que ka parlementaire ka légitimité ani représentativité renforcée an bɛ chambre filanan créé n'o ye Sénat kɔnɔ sisan ni ye sara saba o sara ta sara fila olu bɛ o tɛ élu dɛ olu bɛ sugandi de olu bɛ sugandi mais jamana ɲɛmaa t'u sugandi dɛ olu bɛ sugandi société civile mɔgɔw fɛ u bɛ sugandi syndicats fɛ u bɛ sugandi religieux fɛ u bɛ sugandi légitimité traditionnelle fɛ a y'a faamu mais misali la sisan n'i ye société civile ta a bɛ fɔ société civile a ye mɔgɔ 5 choisi misali don olu yɛrɛ de b'a choisi mais a b'a choisi critère dɔw ye f'a tigi ka don kɔnɔ i b'a fɔ moralité intégrité a ma deli ka jamana nafolo dun a bɛ choisi ten mais kala ka fɔ dɔrɔn k'a kalannen o dɔrɔn tɛ dɛ i bɛ avocat ta n'o ye baro ye a bɛ fɔ a ye mɔgɔ damadɔ choisi olu fana bɛ cɛ olu mɔgɔ dɔ choisi i bɛ magistrat ta u ka syndicat olu bɛ dɔ choisi i bɛ religieux ta a bɛ ten. o tɛna kɛ gɛlɛya ye wa parce que jɛkulu fɛn bɛ Mali kɔnɔ bi a bɛɛ fara-faralen don. c'est vrai que nin baara o ni élection gɛlɛya don il faut faire la part des choses c'est pourquoi an ka kuma kɔnɔna na n ko les 2 tiers des sénateurs seront désignés par des ordres professionnels la société civile les légitimités traditionnelles et la presse. Maintenant tɔ tɛ saba o saba la tɔ tɛ kelen ye sisan wa o 1 tiers n'a bɛ fɔ o ma tubabukan na 1 tiers olu kɔni olu bɛ se ka tɛmɛ kalafili sira fɛ pour que k'a to politiciens fana bɛ se ka to baara la parce que en fait an bɛ fɛ ka mun éviter sénateurs kana kɛ politiciens dɔrɔn ye mɔgɔ ka don o la parce que bi bi in na mɔgɔw bɛ jamana in kɔnɔ u bɛ se k'u jɔyɔrɔ fɛ yen mais u tɛ politique la o n'an ka parlement na n'an ma mɔgɔ don a la minnu tɛ politiciens yɛrɛ ye n'u tɛ parti politique la a bɛ gɛlɛya ko baara bɛ nɔgɔya an bolo parce que n'i ye mɔgɔw sɔrɔ minnu ni bɛɛ dalen b'u la u donna la ni loi votera a bɛ kɛ sababu ye u b'u yɛrɛ ye sariya ninnu kɔnɔ ni sariya ni mɔgɔw y'u yɛrɛ ye sariya in kɔnɔ a bɛ sariya fana batoli a b'a nɔgɔya donc o kɔfɛ fana an ko ko a ka kɛ n'an bɛ yɛlɛma don an ka n'an b'an ka sariya sɛbɛn in falen donc an ka hakili to fɛn damadɔ la n'o ye haute cour de justice ye k'ale bɔ yen parce que débat bɛ yen kana bila bi la an ma nafaba ye a ka baara la a bɛ se ka kɛ ko wɛrɛw y'a validé mais a procédure baara kɛcogo b'a jira ko a ka gɛlɛn kosɛbɛ parce que n'ale la magistrats bɛ yen mais députés fana olu kan ka siège a kɔnɔ i b'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na bi yɔrɔ a baara ka gɛlɛn donc n'ale bɔra yen sisan an bɛ se ka yɛlɛma ɲininkali min kɛ ni jamana ɲɛmaaw ye kojugu kɛ jɔn de bɛ n'u kiri an k'o yɔrɔ la an bɛ se k'a to cour suprême o k'u kiri donc o bɛ baara nɔgɔya kosɛbɛ an ka laɲini fana dɔw bɛ se i b'a fɔ ka taa se cour constitutionnelle ma parce que en cour constitutionnelle mɔgɔ an b'u bonya kosɛbɛ u bɛ baara bɛɛ bɛ k'i jɔyɔrɔ fin mais 2020 an ye gɛlɛya min sɔrɔ yɔrɔ kalafili ko ninnu na a sababu dɔ kɛra n m'a fɔ a bɛɛ dɛ sababu dɔ kɛra jaabi dili yɔrɔ alors n'i ye cour constitutionnelle ta bi mɔgɔ 9 de b'a kɔnɔ an ka sariya sun b'a fɔ mɔgɔ 3 président de la République b'o nommé mɔgɔ 3 wɛrɛ le président du conseil supérieur o b'o nommé mais il se trouve que le président de la République est aussi le président du conseil supérieur de la magistrature donc c'est comme si ni kumana sura la président bɛ mɔgɔ 6 de nommé mɔgɔ 3 dɔ in jɔn o nommé a fɔ ko président de l'assemblée depuis 92 kana bila bi la mɔgɔ min kɛra président ye parti min kɛra président i bɛ t'a sɔrɔ majorité b'ale bolo assemblée la donc kumana sura la sisan a bɛ kɛ i b'a fɔ parti min bɛ pouvoir la ale de cour constitutionnelle mɔgɔ bɛ nommé bon kɔrɔ tɛ k'a fɔ fɛnɛ k'a b'a a ka mɔgɔ dɔrɔn nommé mɔgɔw b'a la magistrat b'a la u bɛ baara kɛ mais yɔrɔ ni danaya tɛ nin baara kɔnɔ a ka gɛlɛn surtout kalafili ye mun ye logistique ani confiance ni confiance ye logistique jɛ kalafili tiɲɛna bon an b'o problème de kɔnɔ donc an bɛ fɛ k'o changer o changer cogo di président tɛna mɔgɔ 3 nommé mais président mɔgɔ 1 nommé le président du Sénat ale bɛ mɔgɔ 1 nommé le président de l'Assemblée le bureau de l'Assemblée o bɛ mɔgɔ 1 nommé n ko président du Sénat mais n bɛ fɛ k'a fɔ le bureau mɔgɔ t'a nommé c'est le bureau de l'Assemblée qui élit a tɔ ye mɔgɔ 6 ye o mɔgɔ 6 la kɛnɛ jɛkulu n'o société civile olu bɛ dɔ nommé olu bɛ dɔ désigné magistrat olu bɛ dɔ désigné avocat olu bɛ dɔ désigné
chercheurs ou universitaires ou fait désigner. Mais une nomination en désignation diversifiée avec les sababu contradiction mina contradiction de fait là à Barabidan. Et puis à Bara fene mo bi sikata la nga la ni ni ndado au conseil supérieur de la magistrature là c'est là mo anga la ni mono président ko yibli ateke président du conseil supérieur de la magistrature parce que on parle de l'indépendance de la justice. Donc pour que pour indépendance garantie, il faut pas que le président le président du conseil supérieur de la magistrature. Au conseil supérieur de la magistrature au président avec ce 10 moments comme le président de la cour suprême ou avec ce que magistrat nga ko en pays en termes d'ancienneté. Le président est venu à cour suprême président Sougandiwa. Alors, pas forcément, parce que, voilà, il y a des moments où on a dit qu'il faut, pour constituer le président, il a choisi au sein du Conseil supérieur de la magistrature. Je veux dire Cour suprême. Cour suprême, ni président Walla qui est Mintebe, Cour suprême devient à Kiri. Oh, ni Mohamed Sigi, Nyamala, ok, Kiri, Tumarola, est-ce que. Parce qu'il faut un plan de carrière. Il faut un plan de carrière pour que, en cas d'homme, Bibina, l'inefficacité président de la Cour suprême, il faut faire un cadre. Leur nomination n'a pas été président de la République m'a bien nommé. C'est pourquoi on a condamné au Foko en régime présidentiel pour faire le président. Au contraire, on y a contenu dans la proposition. Le conseil supérieur de la magistrature, le cour suprême, c'est le président Mango, président nommé Tounou. Akumana Kafanga, Jamana Shara Konana bi, Akan Kalainike, ni loi d'amnistie, au Koni Datuko Kapoino, Kadamunga. Bon, ni Datuneke, on va faire Kiribelia, ni Nibelia, Abina, ni Kotukuke, donc, c'est vrai que ni Datuneke, ani coup d'état Chaman sur un facteur kachan. Mais, à Kakamfene, Anga, Ferro Trisinga, pour que au coup d'état Kanake Malikono. Pour que Kanake Malikono, on a fait Yelamabido, Sebon Kono, ou Yelama Kofe Fene, faut à Kafoni, mi coup d'état Kanyani, pour que Kanake coup d'état Kanake. Mais on peut faire un peu mais non, en haut des lois d'amnistie, c'est vrai, dans la constitution, on dit que les coups d'état sont imprescriptibles. Ça veut dire que les coups d'état qui puis, allez, tant qu'on fait, il est nominé. Mais, en haut de ça, loi d'amnistie, n'a pas que coup d'état n'a pas dans le Eurofond. Oh, mais c'est comme il faut. Jamana Seria Sumba, no yo coup d'état Conga c'est une degré là. Elle était loi d'amnistie sans faire. Bon, on m'a dit là, peut-être, n'est droit de l'homme là, il y a casquette de contradiction dans la terrasse. C'est bon, c'est un loi Chamambe, avec constitution et ce sont. À Chamamba, il y a un mot comme afro, on met son habit sur le Corée, il y a un autre domineur la mot, on dabo comme nana. Mais, c'est pour que Beka d'Abla, ni le Mali de la constitution, loi peut-être, au Kanga, cadré pour éviter que au Canada, c'est la Sumba, ce sont. Sinon, contradiction, Bali, Nidanga, c'est la seconde, c'est la Sumba, arrêté, nous et constitution. En l'envoi à critiquer qu'il faut, mi Drissa Traoré, aller de Angamba, ou le limbi, donc voir Kenega. Kada wati na chuga kan M. Traoré ka kuma laban ju ka kuma laban oye ka fo malien be ami domina bi anga bolo di nyoma anga siga foke parce que jatimno ya ira ka fo ni ameni situation na fo siga fo ani kuma nyokonya anko o chari no chari la que sababu ya mi ben kelenga c'est vrai ka kelen be ka son finkelema mais au moins na sigira ka kuma avec sababu amsika son be ko chama amsika son fin kelema donc o be bara no ka kosobe kere feten o ka dabla dugo ni dugo o ka dabla bara be ka ke la griya kono ango ko ka yela mali do sera sun kono sera simon kono o bara intike ni sika fomake donc sika fo kono be ni ga do la mo sika na den krefe kara parti politique o akara ken redéblé no société civile o akara presio a be ka do la be ki jorofi c'est comme ça qu'on peut bâtir un peuple.